Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an y'o fɔ kari o kari surafarato mana don an bɛ fasoden wele ni kɛlenbelen kan bi maaba 4 de b'an bolo maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Abdul Wahab Ture n'i ko Abdul Wahab Ture i bɛ arima de ko fɔ Abdul Wahab merci beaucoup an y'i wele kɛnɛ kan i ɲ'an ka wele jaabi folikan jumɛn de bolo ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele salam alaikum n bɛ foli la kuraya ka foli di n balimaw fana ma n ko débatteur mun bɛ yan ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnnenya di an ka karamɔgɔ yɛrɛ ma n'o ye Sherifu ye ani arima tɔnden fɛn fɛn bɛ yen plus précisément le président de l'AREMA Mohamed Ousmane Cherif ani maliyɛn fɛn fɛn sɔgɔlen don bi Sherifula la n'u bɛ ka nin jɛ n'a ye n bɛ dugawu kɛ Ala ka fɛn bɔ an da fɛn min ye hɛrɛ kuma ye Ala ka fɛn bɔ an da fɛn min ye jamana jɔ kuma ye Ala ka fɛn bɔ an da fɛn mun fana ni bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ a la ka sebaya di Mali ma et que le Mali avance. D'accord. Merci beaucoup. N'o bɔra yen an bɛna Modi Sidibe n'i ko Modi Sidibe Mojep Modi folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Balimakɛ Bokele n b'i fo fɔlɔ i ni i baarakɛɲɔgɔn n'o ye Nfere par ricochet a ka boîte ba in baarakɛla bɛɛ an b'u bɛɛ fo k'an co-débatteurs fo n kɔrɔw ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnya ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye a n'a ka tɔn n'o ye Amsardine ani Haut Conseil Islamique n'a y'o fana ɲɛmaa ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka tɛmɛ ka se maliyɛnw ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka da u ka wagati cogoya kan ka dugawu kɛ jamana ye Ala k'a kolo suma Ala ka hinɛ taabaw la minnu fana tora Mali minnu fana banna Maliko la Ala ka kɛnɛya d'u ma k'u fari jo k'u segin u yɛrɛ ma. Merci beaucoup. Suleiman Koulibaly au Conseil des Maliens de l'extérieur. Monsieur Koulibaly, folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele ayiwa i ni ce i ni baraji ani n bɛ Tarawele fana fo mais sani n bɛ n da don fɛn o fɛn na fɔlɔ n b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim bisimilahi rahmani rahim Allahumma salli ala sayidina nabiyuna maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An bɛna an da don kuma min na jamana ko don Ala k'a kɛ kuma barikama ye mais n ka foli bɛ n yɛrɛ burankɛ ye n'o ye Cherif Madani Haidara n dɔgɔmuso Jara Tunkara o furulen b'a ma donc buran don n ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ n ka foli bɛ n ka président ye n'o ye président Abibu Sila ye ani maliyɛn fɛn fɛn sigilen don kɔ kan ani kɔnɔna la n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Et la santé du président ça va? Non bi ka fisa alhamdulillah a bɛ Ala tanu bi yɛrɛ de. Ok d'accord merci beaucoup. N'a bɔra yen an bɛna Ismaila Fane mouvement jamana kanu Ismaila folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele an b'i fo ka Tarawele fo i kɛrɛfɛ ka Sherifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ n ka foli bila an ka président na n'o ye Elhaji Mohamed Sako ye mouvement jamana kanu tɔgɔ la ka mouvement jamana kanu tɔ ni bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ sababu tigi kɔ n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye a n'a ka denbaya n'a ka tɔn ni bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye an natɔ an ye kumaw mɛn an ka cɛden minnu binna an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲini u bɛɛ lajɛlen la Ala k'an yɛrɛ yafa k'an ta duma kɔnɔ Ala ka jamana Ala ka suma an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye. Merci beaucoup Aboubacar Traoré Nfere ko tɛ ko zana tigi folikan jumɛn b'o ka ɲɛsin Sherifula filɛbagaw ma. Bokele an bɛ foli bila Sherifula télé filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa sɔgɔlen b'an na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka Sherifula télé kanuni na ka yira k'a fɔ kari o kari ni nin wagati sera anw de bi yan ka se ka wele bila maaw ma donc ka se ka kuma jamana kunkanko kibaruya kan u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na u b'a fɔ bamanankan na ko wo ni wa ye a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ sabula si tɛ fɔ ɲuman na bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye an ka jamana lahala kunkanko kibaruya ye a bɛ cogoya min na bi bi in na sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ o kama fɛɛrɛ jumɛn de kan ka sɔrɔ min b'a to jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'u to sigiyɔrɔ cogoya min na. Siga tɛ nin na Boubacar an y'o de fɔ bi maaba 4 b'an bolo yan o bɛ n'o da don hakilina b'o de fɛ Ture e yɛrɛ fɛ ni transition ni a ka bilan e b'a ye cogo di? Bokele i ka ɲininkali a diyara n ye bon mais i ye kuma fɔ cogo min na bilan ye ni baara banna an degelen b'o de la mais komi baara ma ban mais o t'an bali an k'an da don baara mun bɛ ka kɛ n'an bɛ se ka hakili bila
a wala dɔɔni mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. Siga tɛ na. Voilà, transition nana gɛlɛya kan. Wa an bɛ don min na bi fana an b'a fɔ fana gɛlɛya in a ma ban. Mais gɛlɛyara cogo o cogo an bɛ se k'a fɔ bi a ma se an ka gɛlɛya in bɛɛ fɔ maliyɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔn. Dɔw ta ye économique ye, dɔw yɛrɛ fana tun ta ye sécurité ye. Mais an bɛ kuma sécurité in de kan parce que transition nana don waati min na bin tun kɛlen don Mali ko kan. Bon, bi na transition an bɛ foli di transition autorité ma. Maa mun kelen don ka wuli hali maa mun fana ta autorité ni maliyɛnw don n'u bɛ cɛsiri la n'o ye sécurité bi na bɛɛ bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi sécurité tɛ se ka sɔrɔ 100%. Pourcentage yɛrɛ t'a la ne yɛrɛ bolo parce que n'i y'o fɔ n b'o fɔ ni kuma de mais fɔlɔ binkan tun bɛ kɛ an ka camp militaires kan ani siratigɛbaw tun bɛ kɛ ani suba mun tun bɛ bɔ n bɛ profiter yan ka foli di vraiment maa ma i ni bɔnɛna Mali ko la i ni bɔnɛna Mali ko la Mali ka ɲɛtaa de kama i ni bɔnɛna Mali ko la maliyɛnw de kama n'o y'an ka sɔrɔsi su ye ani an ka civil ni an ka étranger n'an partenaire dɔw fana bɛɛ y'i ta sɔrɔ a ko la bon an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi parce que ko caman kɛra sécurité la an ka sɔrɔsiw lakurayara kosɛbɛ minɛn caman sanna ka d'u ma ni tubabuw yɛrɛ b'a fɔ vraiment le visage de notre femme a changé bon olu ye koba dɔ ye bon fana ko filanan fana mun ye jamana fana tɛ se ka jɔ ni politiki ko t'a kɔnɔ an bɛ se ka foli di CNT membres ma parce que CNT tun sigira waati min na a kuma cayara mais an bɛ don min na bi na CNT yɛrɛ fana sera ka baara mun kɛ n'o sera ka kɛ réforme caman ye loi caman changera parce que mɔgɔw b'a kɛ kuma ye kuma bɛɛ ko Mali ko ta tɛ texte ko ye non o y'a ye n'i tɛ i bɛ niveau dɔ la i tɛ ko dɔ kalama mais bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ mun tun bɛ jamana gérer gestion na ka se niveau dɔ ma texte yɛrɛ tun b'i bali ka baaraw kɛ bon donc ni CNT sera ka na ka réforme caman kɛra an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi loi électorale changera an bɔra sisan an tun bɛ 3e république la an donna sisan 4e république kɔnɔ bon il faut qu'an k'u féliciter o la parce que nin fɛn ninnu fana tun ye maliyɛnw ka laɲini ye depuis DENI na dialogue national inclusive ni sigika fɛn fɛn tun sɔrɔla k'a kɛ maliyɛnw tun ye fɛn caman demander k'a fɔ an ka jamana a mɛnna taabolo kelen kan il faut que ninnu yɛlɛmaw ka don a kɔnɔ bon transition alhamdulilayi an b'a fɔ baara ma ban dɛ mais u bɛ ka se k'o baaraw fana kɛ bon n bɛ kuma cɛ ka kuma ɲɔngiri yɔrɔ dɔ fana kan ça c'est tout récemment an y'a ye fana CNT fana bɔra sisan ka na ni réforme dɔ ye réforme minière ye n'o y'an ka dugujukɔrɔ minɛnw ni an ka fɛnw ye bon bɛɛ tun b'a dɔn contrat tun bɛ kɛ cogo min na généralement contrat caman tun bɛ yen c'était entre les individus mɔgɔ mun bɛ taa ka taa mɔgɔ wɛrɛw ɲini ka na n'o ye u ka na an ka dugujukɔrɔ fɛnw bɔ bon contrat caman tɛmɛna dugu ma mais Mali tun tɛ k'i kan ye bon bi na an b'a fɔ hali bi alhamdulilayi baara ma ban dɛ parce que jamana mun tun bɛ degun kɔnɔ san caman an bɛ se ka fɔ Mali yɛrɛ de b'a ka indépendance sɔrɔ baara dɔɔni kɛra première république la bon jamana mɔgɔbaga bɛɛ y'a ka baara kɛ mais waati dɔ fana kɛra politique nana ko tiɲɛ bɛɛ kiri yɛrɛ ye yurugu fanga bonyara jamana kɔnɔ bon donc o bɛɛ tun kɛra sababu ye ka jamana in bi mais bi na transition nana ka na ko caman waleya donc ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ nin bɛɛ fɔ ka bilan fɔ k'a fɔ ko bilan ko baara banna mais ninnu ye kobaw mun sɔrɔla transition in kɔnɔ k'a yira n na fana an bɛ direction mun kan an bɛ sira mun kan o sira ka ɲi bon o ye koba dɔ fana ye ani fana le fait que Mali tun minɛlen don ni multinationaux ye an b'a fɔ ni Faransi tun kɛlen don ka Mali ta gɔnɔ ma sira caman kan parce que an ka contrat caman tun bɛ yen les contrats coloniaux la tun bɛ imposer an ka gouvernement de kan a diyara ye a ma diya i ye i bɛ baara kɛ bon bi na an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an y'o sɔrɔ jɔn ni sababu la an y'o sɔrɔ autorité ani maliyɛnw yɛrɛ ka cɛsiri la bɛɛ wulila le 14 janvier ni maliyɛnw y'a yira vraiment bi an bɛ Mali kura de nɔfɛ an bɛ fɛ an ka taa bon donc olu ye fɛn damadɔ ye an bɛ se k'olu ta
ko ma banɛ ko caman bɛ yen mais komi baro sigira jamana baro don donc n sera ka damadɔni dɔrɔn de sɔrɔ yan yɔrɔ la k'o kuma f'i ye a taa ɲɛfɛ an b'a walawala hali bi. ok merci beaucoup i ye kuma dɔ fɔ mun ye bilanko ye da teliyara o yɔrɔ ma donc sisan Modi Bouchep o ye ɲininkali kelen an b'a tungo la aw yɛrɛ ka association. Bokele i ka ɲininkali diyara n ye n'i ko k'i b'an ka jamana kunkanko kumaw fɔ sisan i bɛ lakana fɔ n'i ye lakana fɔ i bɛ balo gɛlɛya fɔ n'i ye balo gɛlɛya fɔ i bɛ kuranko gɛlɛya fɔ n'i ye kuranko gɛlɛya fɔ i da bɛ se fo transition ɲɛmɔgɔw ni parti politique ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye min kɛ dɔ farali la transition hakɛ kan donc an b'a daminɛ ni yɔrɔ fɔlɔ min ye o yɔrɔ fɔlɔ ye sécurité ko ye bi an bɛ bunangu min kan a ko kuma cayalen don jamana yɛrɛ kɔnɔ a ka gɛlɛn i ka sécurité ko kuma fɔ parce que tout simplement an tɛ experts ye an tɛ sɔrɔdasiw ye an bɛ kibaruya minnu sɔrɔ an b'an hakilina di olu de kan mais lakana bunankun na n bɛ se ka fɛn min ɲɛfɔ o ye an ka ɲɛmɔgɔw ka bɔli ye kɔsa in na n'u ko k'u bɛ taa dɛmɛ kɛ sɔrɔnadon senkɔrɔma tintin kɛ ka ɲɛsin Niger mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ sisan bon o wagati kelen na n'i ye jamana cɛmancɛ bolo lajɛ Banyankara fan ninnu na wale cɛjugu minnu bɛ ka kɛ ka da an faw n'an baw n'an kɔrɔ ni dɔgɔw minnu bɛ o jamana territoire fan in kan i b'a dɔn ko cɛjugu ba don donc ne hakili la i b'a fɔ k'i bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin i sigiɲɔgɔn ma yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ ka du sumalen don donc fɛɛrɛw kan ka ɲini bi an ka jamana yɛrɛ bɛ lakana sɔrɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ bolo fɛ n'o ye Banyankara yɔrɔ ye n t'a dɔn ni u ye laseli dɔw kɛ o laseliw n'aw y'a kibaruyaw sɔrɔ olu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen an y'a videow ni fɛnw ye olu yɛrɛ bolo fagali min dara olu kan transition kɔnɔ o ma da olu kan fanga dɔ in na u y'u yɛrɛ ka laseliw ye u ye conférence de presse ni fɛn minnu laseli minnu kɛ u y'u yɛrɛ ka kuma o tɛ anw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bi ni ye lakana bunankun ta k'a lajɛ Mali jamana emprise minnu bɛ ka libéré MINUSMA fɛ o fana kelen don gɛlɛyaba ye lakana bunankun kan parce que n'i y'a ta k'a lajɛ SEMA n'o ye banbaganci wale wagati dɔ la maliyɛnw minnu ye marifa ta k'a ɲɛsin Mali ma ni bɛnkan tɛmɛna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan sɛbɛn la waleyara gafe dɔ kɔnɔ gafe min n'u b'a fɔ a ma accord d'Alger an bɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ accord binna mais an bɛ yɔrɔ min na terrain kan a gɛlɛyalen don kosɛbɛ tiɲɛ don an ka jamana y'an ta ye siga t'a la mètre centimètre kelen tɛ se ka bɔ a la o fana ye siga t'a la ye mais a gɛlɛyara fana cogo o cogo a b'an ni jamanaden dɔw de ni ɲɔgɔn cɛ wagati dɔw la minnu égaré la ka u ban jamana ma k'u kɔ don jamana la ka marifa ta ka a ɲɛsin jamana ma donc n'i ye lakana ta o bunankun ninnu kan ani kibaruya minnu an b'a sɔrɔ lakanako bunankun kan a ma nɔgɔn kosɛbɛ mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ ko kɛlɛkɛminɛnw sanna maa o maa n'i ko transition in na ko kɛlɛkɛminɛn ma san i ye nkalon tigɛ n'i ko kɛlɛkɛminɛn ma san i tɛ jamana ko la n'i ko kɛlɛkɛminɛn ma san e bɛ ko wɛrɛ ko la min tɛ Mali ko ye kɛlɛkɛminɛn sanna f'a sanna a lakika la mais bi maliyɛn dɔw de fana bɛ Mali fan caman ni olu fana bɛ ka ɲininkali kɛ ko kɛlɛkɛminɛn ninnu nafa ye mun ye o fana ye tiɲɛ ye o mɔgɔw b'o kalama o parce que kɛlɛkɛminɛn ko la mɔgɔw tɛ fɛn dɔ faamu kɛlɛkɛminɛn ko bɛ komi dumuni kɔngɔtɔ i ye zamɛ sigi sogo b'a kan ou bien jɛgɛ kɛnɛ salen b'a kan a sigilen don kɔngɔtɔ ka laɲini ye mun ye sisan a ka se ka zamɛ in sɔrɔ k'a dun ka kɔngɔ kɛlɛ mais malgré que zamɛ sigilen don a ɲɛkɔrɔ a ka kɔngɔko fura a ka d'a ye ka taa sira min fɛ a bolo hali sisan a m'o fura sɔrɔ parce que zamɛ min dira a ma jɛgɛ kɛnɛ min b'o kan a ma zamɛ la yɛrɛ sɔrɔ kunkanfɛn yɛrɛ la sɔrɔ kuma tɛ a dugumafɛn ma donc lakana globalement an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw de invité parce que bi jamana bɛ olu de bolo an ka lakana an n'an bolofɛn maliyɛnw ka lakana u n'u bolofɛn Mali fan bɛɛ fɛ o bɛ olu de bolo donc Mali fan o fan ni lakanabaliya ye dɔ sɔrɔ a y'an bɛɛ de sɔrɔ mais min ye kamanagan ko ye nin bɛɛ la Banyankara mara la gɛlɛyaw bɛ ka an balimaw sɔrɔ yen mɔgɔ dɔw fana bɛ yan Bamako u bɛ k'a kɛ komi ni fɛn tɛ yen walima n'u m'a kɛ komi ni fɛn tɛ yen u bɛ ɲɛfɔli minnu kɛ u bɛ lagosiw yɛrɛ ta k'a ɲɛsin yen yɔrɔ mɔgɔw ma an ka sabali
bi wulu don sini mɔgɔ min don mɔgɔ si t'a dɔn an bɛɛ ka laɲini ye jamana ka kolo suma an bɛɛ ka laɲini ye hɛrɛ ka na jamana kɔnɔ an bɛɛ ka laɲini ye lakana ka na jamana kɔnɔ o ye lakana dɔrɔn ni n bɔra rapidement n bɛ n da don min na o ye EDM ko ye an ye EDM kɛlɛ kɛ yan EDM ye énergie di Mali société min bɛ courant di maliyɛnw ma an y'a kɛlɛ kɛ yan maa si den kelen tɛ se k'a fɔ ko samiya ko courant tigɛ min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi en tout cas depuis ne kɔni wolola ne ma bɔ a kalama ni samiya sanji fɔlɔ binna an bɛ content de ko courant tigɛ bannen nin ye sa ji bɛna don ba la mais sisan an t'a dɔn yɛrɛ k'an bɛ samiya la bilen courant tigɛ kama donc o ye fɛnw ye fɛn minnu ye gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ solution kan ka na minnu na n'an bɔra rapidement an bɛ taa an da don yɔrɔ min fana la o ye Mali ɲɛmɔgɔw ni cadre de parti cadre de concertation ɲɔgɔn ye oui u y'a ɲininkali tengu o la k'u bɛ fɛ ka dɔ fara transition janya kan parti politique fanba y'a ɲini u fɛ ko fɛn kana fara transition kundama kan o ye laɲini ye ne fana b'a fɔ plateau in kan jamana bɛ ka taa sira min fɛ bɛɛ b'a dɔn bi min bɛ an bɛɛ arranger min bɛ jamana arranger n m'a fɔ min bɛ maa damadɔ arranger dɛ min bɛ jamanaden bɛ arranger bi o ye président ka élection organisée ka fanga di dɔ ma walisa baara ɲɔgɔnya partenariat ni mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ sɔrɔ bunankun kan parce que bi mɔgɔ si tɛ se ka nasɔngɔ ko yɛrɛ ye problème ye an ka jamana kɔnɔ engrais ko ye problème ye an ka jamana kɔnɔ n'i kumana dɔ b'a fɔ ko non ko attention ko an bɛ yɔrɔ min na ko nin gɛlɛya bɛ fan bɛɛ Bokele ni fiɲɛ wulila an t'an bolo janya ka t'an bolo kɛ diɲɛ bɛɛ kunna koyi ayi ni fiɲɛ wulila an bɛɛ de b'an bolo da an kunna ka ye an yɛrɛ ɲini o ko la donc n'i y'a ta globalement n bɛ min fɔ jamana yɔrɔ la o y'o ye maintenant en une minute n bɛ kɔrɔ Abdul fana ka kuma fɔ a ye réforme minière fɔ réforme minière kɛra an ɲɛna pourcentage dɔ nana parce que sanu ye sigida fila ye sigida fɔlɔ ye min ye o ye 10% gratuit ye 10% gratuit ye mun ye n'i ye société minière dayɛlɛ dɔrɔn 10% gratuit o bɛ yen déjà maintenant 10% a bɛ fɔ de ma 10% libre 10% numéraire fana bɛ yen 10% numéraire o ye jumɛn ye o ye jamana bɛ wari min sara ka action na donc o 10% gratuit ani o 10% numéraire n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de bɛ Mali niyɔrɔ kɛ sanuko la 20% ye maintenant an bɔra yɔrɔ min 10% na ka taa 20% na o ye numéraire de donc an ma bɔ 10% na ka taa 30% na dɛ ayi 10% gratuit bɛ yen 10% numéraire bɛ yen o fila fana fara ɲɔgɔn kan o de ye 20% ye o 20% ye dɛ o fankelen min ye numéraire ye dɛ dɔ de 10 de fara l'o kan ka bɔ 10 na ka taa 20 na o 20 mana fara 10 gratuit kan o de b'a kɛ 30 ye 5 min b'a kan o ye privé ye o kɔrɔ maliyɛn o maliyɛn fan o fan fɛ n'i mana a ŋaniya ta k'i bɛ don sanuko la n'i ye privé ye maa sugu o sugu 5% bɛ yen o bɛ se ka d'i ma o sanuko lahalayaw la donc o ye fɛn ye rapidement an bɛ fɛn minnu ɲɛfɔ yanni an ka taa baro la kosɛbɛ jamanako la n tun kan ka 14 juin ni CNT fɛn dɔw ɲɛfɔ mais hakili la don nataw wagati nata la an b'a sɔrɔ Kulibali an bɛna e fan fɛ en tant que membre du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur o ɲininkali kelen an bɛ tungu la i ni ce ni baraji ka ɲininkali la situation o situation mana présenter adamaden na f'i k'a dɔn i bɛ fɛn min kɔnɔ quoi n'i m'a lajɛ fɔlɔ ka dɔn k'a fɔ i bɛ fɛn min kɔnɔ analysew caman bɛ don ka i b'a ta camancɛ la coup d'état kɛra Musa la ka denmisɛnnin fɛn fɛn to 10 ans na olu an tɛ se k'a fɔ olu ma bi k'u ye denmisɛnnin o caman bɛ 42 43 ans na alors que kira yɛrɛ dira an ka nabi ɲuman ma a san 40 de donc mɔgɔ o mɔgɔ mana san 40 sɔrɔ i tɛ se k'a fɔ a ma ko denmisɛnnin o kɛlen Mali dirigera cogoya min na f'i k'a dɔn les 32 dernières années ka na bila an filɛ wagati min na o de bɛ se k'a permis i k'a dɔn k'a fɔ min kɛra jamana in kɔnɔ leaders mot anglais de do mais français on va utiliser en bas utiliser facilement mais à explication t'es anglais là français là c'est un mot anglais mais à explication t'es français là mais avec bamanankan leaders and followers nyemoro ani komoro ni leadership ta k'a lajɛ
côté fila dɔrɔn don milieu t'o côté fila ni ɲɔgɔn cɛ. Il y a le leadership transactionnel, il y a le leadership transformationnel. Leadership transactionnel ni o bɛ fanga daminɛ sanfɛ de ka jigin duguma. O de kɛra les 32 dernières années jamana marala o cogoya de la. Ni président élu la bilen a tɛ segin ka taa se a ka constituant ma. N'a élu la ale bolo ale jamanadenw de kan ka wuli ka s'ale ma. Donc u ye fanga mara u yɛrɛ ka mara u teriw an'u ka denbayaw ani pouvoir impérial n'o ye pouvoir colonial ye k'olu sago kɛ olu bɛ na comme président Assimi y'a fɔ cogo min k'u ye code minier audit kɛ k'a ye ka jamana bolo fila a n'a sen fila kun sirilen don k'a ta ka di multinationaux ma. Donc Mali marala les 32 dernières années là par le leadership transactionnel ka fanga bɔ sanfɛ ka jigin duguma alors que mara t'o cogoya ye. Mais actuellement an donna wagati min kɔnɔ jamana bɛ ka mara leadership transformationnel. Mɔgɔ min sɔnna mɔgɔ min ma sɔn minnu filɛ mara la bi kɔ sɛmɛyɔrɔ tɛ foyi ni jamanadenw tɛ. U bɛ se k'u ka puissance u bɛ se k'u ka pouvoir ta jamanadenw de la. Donc olu de bɛ se ka yɛlɛma don jamanadenw taabolo la. Ɲɛmɔgɔ mun na leadership transformationnel don ɲɛmɔgɔ ye fɛn jumɛn ye. Leadership transactionnel la u ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw position saba don. N'i ma siran u y'u lasiran ou bien i ka nata ou bien k'i hakili la waso k'a fɔ k'e tɛ fɛn dɔn olu de bɛ na ni fɛn fɛn kɔfɛ ka na di e ma e b'a ta k'o de appliquer i yɛrɛ kan. An ye jamana marala o cogoya de kan. Donc hali ni ye démocratie tɛmɛnen lajɛ a nana o cogoya de la. An m'a ta k'a calquer k'a bɛn an yɛrɛ ka valeur ancestrales ma. Ni dɔgɔ ye débat dɔ kɛ Africable la ko a ko an b'a fɔ ko an ka mɔgɔw taar'u référé 58 constitution ma ko mais constitution kura in fanba caman bɛ 58 constitution kɔrɔlen de kɔnɔ o tɛ baasi ye o. Charte de Kurukanfuga tubabuw nan'u référé charte de Kurukanfuga de kan dans les temps a y'a sɔrɔ constitution tɛ diɲɛ jamana si mais u taar'u yɛrɛ ka réalité n'u ka valeur ta k'a calquer k'a ta ye k'a bɛn u yɛrɛ ma. Donc n'i ye cɛjan ka duloki ta k'a don cɛsurun kan na a bɛ fofo a nɔfɛ. Donc ni constitution kura in nalen filɛ nin a sisan kɔrɔlen caman taara ka don a kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'i mago tɛ mɔgɔ ka fɛn na o mais valeur ancestrales de caman taara ka don a kɔnɔ les patriarches les sociétés coutumières fɛn caman taara ka don a kɔnɔ min bɛ segin kɛ ka taa se an yɛrɛ anw bɔkolo anw ye société nation de ye anw ni tubabu jamana tɛ kelen ye anw ka jamana jɔli bɛ daminɛ depuis du kɔnɔ ka don kabila kɔnɔ ka sɔrɔ ka kɛ jamana ye anw bann'o valeur de ma valeur wɛrɛ nana ka na imposer an kun an wulila ka tugu a nɔfɛ ka a tɔgɔya di ka o k'an taabolo ye n bɛ n dɔgɔmo de jaabi yɔrɔ min na a ko yan'an ka taa Niger kɛlɛ dɛmɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ il faut avoir la bonne lecture de la situation situation nana i ma cogo min f'i k'a lajɛ n'i m'a lajɛ ka ɲɛ n'i y'a kɛ kelen sigi o de ye anw sɛgɛn kosɛbɛ sommet Russie Afrique kɛra sisan Afrique jamana 55 président de bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa jamana kelen président fɛ Russie président fɛ sommet France Afrique mana kɛ Afrique jamana 55 président de bɛ wuli ka taa France sommet Afrique États-Unis kɛra Afrique jamana 55 ɲɛmɔgɔw de bɛ wuli ka taa mɔgɔ kelen fɛ sommet Afrique Chine fɛnɛ la même chose wagati dɔ de commencera découpage colonial kɛla kuma min en 1884 ka don 1885 la an ma ɲininka an n'u tɛ ɲɔgɔn dɔn ka na bin an kan k'an ka jamanaw tigɛ fo ka micro état créer an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'an sigi bi ka Niger lajɛ min kɛra Libye autant bɛ Europe togo min bi dɛ autant fɛnɛ bɛ Afrique an ka autant Afrique autant b'an bolo bi o ye Mali de ye ni magara an dafɛ jamana fɛn fɛn la an fɛnɛ bɛ fa tigɛ ka bɔ i la donc Mali y'an ka autant y'an bolo bi Mali ni Burkina ni Guinée ani jamana tɔ fɛn fɛn mana fara an kan autant an borola bɛ a jɛkulu fɛn fɛn b'ale réuni ni magara kelen fɛn fɛn la a bɛ n'a fɔ i sera bɛɛ ma donc anw tɛ se k'an sigi Libi cira cogo min k'an a kɔlɔlɔ n'a marifaw ta ka na sigi an binnen kan anw ma se mɔgɔ ma o
kana bin an kan donc n'an y'a sigi ka Niger lajɛ Niger fana kana ci o kɔlɔlɔ kelen de bɛna bin an bɛɛ lajɛlen kan donc an ka wuli sisan en tant que nation pour la première fois dans l'histoire de ce continent africain ka wuli k'a jɔ sisan ko ko bɛ se anw ma anw t'a ta tubabu ka narratif fɛ bilen u b'a bila an kɔrɔ cogo min an b'a lajɛ ka analyser an bɛ contre fɛn d'u ma pourquoi an tɛ Niger supporter est-ce que illégalement CEDEAO bɛ kana bin ni mun kɛ est-ce que droit bɛ CEDEAO bolo kana bin jamana souverain kan droit t'u bolo n'i bɛ kɛlɛ kɛ jamana ka bin jamana o jamana kan qui est souverain i bɛ taa autorisation ɲini Nations Unies de la donc illégalement n'aw ti sariya kɔnɔ u y'a kɛ Mali la ka tɛmɛ ka monétairement k'an ka wari bloquer UEMOA la ka sanction ta ka bin an kan ka sɔrɔ a t'u ka prérogative kɔnɔ bon maintenant n bɛ bɔ kuma la yɔrɔ min kɔnɔ Bokele paradigme de yɛlɛmana quoi maintenant Butu Afrique kɔnɔ an t'an sigi bilen ka mɔgɔ wɛrɛ lajɛ k'i kana fɛn dicter an kun k'an m'an sigi ko k'a accepter. D'accord. Donc ça veut dire que n'a ye faamu sisan an ye question poser ɲininkali min kɛ transition ka bara donc c'est à dire i ye mun di nin a bɛɛ de b'a kɔnɔ. C'est-à-dire i bɛ se ni mɔgɔ min ma sɔn o explication ma n'i bɛ fɛ ka explication scientifique lajɛ taa Malimétrie ta i k'a lajɛ. Allemand ka fondation dɔ bɛ yen nɔ Friedrich Ebert a ye sondage kɛ Mali kɔnɔ k'a yira le Mali est le seul pays actuellement en Afrique qui est en paix et en harmonie avec son peuple et son armée. Le président Assimi Goïta, que tu l'aimes ou que tu l'aimes pas, c'est le président le plus aimé de l'Afrique. D'accord. Ok. Bakar, professeur. Sigatola. Ismaël Fani, Mounda Jamana Kano. Beaucoup de la femme à Barkada. Bi débat ye an b'a fɔ k'a taabolo ka fisa fɔlɔ an b'a fɔ cogo la donc ni an ko an bɛ kuma bila ka transition na i n'a fɔ Ture y'a daminɛ cogo min na effectivement i b'a to mada ka ban ka sɔrɔ ka kuma bila kan mais dɔ de bɛ se ka fɔ halisa au moins satisfaction bɛ se ka na n'an ko k'an bɛ transition ka bila ta il faut que a ka bila cadre dɔ de kɔnɔ i bɛ se ka kuma kan ni mun ye n'an nana sécurité niveau la o de ka gɛlɛn an bɛɛ bolo. An bɛ don min na ko bi matériel sanna effectivement matériel sanna an bɛɛ sewara mais n'i ye a résultat lajɛ i b'a ye k'a fɔ siran bɛ yen satisfaction ba tɛ yen ka da mun kan kuma bɔra ni bayangara yan fan ye n'i ye bayangara ta k'a lajɛ bi président minnu kun élu don démocratiquement mun ma se ka kɛ olu ka wagati in na o de bɛ ka kɛ an ka cɛden minnu b'an kunna bi n'o ye militaire o de bɛ ka k'olu ka wagatiw la donc mais o t'a bali k'a fɔ ko an t'a fɔ ko wuli ka jɔ tɛ ka kɛ an ka cɛdenw fɛ u bɛ k'u seko kɛ mais Bokele insécurité warakatɛlen don an bɛ don min na ko bi Mali ko sira kan o kuma kana k'a fɔ de i b'a ye k'a fɔ maliden dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko partenaire minnu tun bɛ ka anw dɛmɛ n'o ye MINUSMA ye k'u ɲɛ tɛ nafa la u ka présidence la Mali kɔnɔna la donc MINUSMA dagayɔrɔ tun bɛ yɔrɔ minnu na n'u bɛ ka commencer ka wuli ka bɔ yen attaques bɛ ka commencer ka caya yen donc n'i y'o jateminɛ o kana ka mɔgɔ bila hakilisigi la o kana ka mɔgɔ bila miiri caman na donc sini ma bɛna kɛ cogo di ni an bɔra o kɔnɔ ka na baloko sira fɛ samiya donna deliliw bɛ ka kɛ ala bɛ ka deli cogo min na samiya bɛ se ka ɲa sɛnɛkɛlaw bɛ don min na an bɛ don min na ko bi engrais ko kelen bɛ degun ye sɛnɛkɛlaw ma ɲinɛ kelen bɛ an yɛrɛ ka dugu kɔ fɔlɔ n'o ye Wasolo Yafoyilakaw an bɛ kulela fan bɛɛ fɛ engrais ko la donc n'i ye village ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ engrais bɔrɔ 10 village kelen donc o ye fɛn ye fɛn min kɛlen don ka sɛnɛkɛlaw degun kosɛbɛ Wasolo maintenant ni i bɔra o cadre kɔnɔ ka na Bokele fɛn dɔ bɛ jamana in kɔnɔ an ka bɔ commentaire fu kan ten parce que an y'a jateminɛ coup d'état mana kɛ Mali kɔnɔ kuma o kuma mouvement ni association de bɛ caya ka yira k'a fɔ k'u bɛ autorité soutenir o wagati n'a buruna i tɛ mɔgɔya kɔ an fɛn fɛn sigilen bɛ tabali kan yan nɔ bi a y'i diya a m'i diya transition i b'a soutenir parce que i ka dutigiw de don donc dutigi kɛra cogo o cogo e b'a essayer k'a minɛ a jogo kan cogo min na i ka du kana ci mais o t'i bali ni erreur b'a la i k'a ka erreur fɔ a ye donc an bɛ o kɛnɛ de kan bi an bɛ don min na ko bi lakana ko tɔ ka jɛ don kelen filanan
maa minnu bɛ yen k'a fɔ maliyɛn kunda journaliste kunda kɛrɛnkɛrɛn la Mori Da Magara kan tɔɔrɔ min kɛra dɔgɔnɔw kan u ka village la an ye journaliste sɔrɔ minnu kan ka taa kunnafoni ɲini a sun yɛrɛ kɔrɔ ka na mɔgɔw la kunnafoni ka mɔgɔw basigi an ye olu dɔw ye olu ye kuma dɔw ta ka dɔgɔnɔw sɛgɛrɛ fo dɔgɔnɔw bɔra n'a kuma ye a ma diya u ye bi a ma diya u ye siri parce que prévu tun t'a tigilamɔgɔw bolo u y'a essayer autorité minnu b'an kunna k'olu diyaɲɛ kumaw de fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen activiste minnu bɛ yen militaires tɛ u ma armement formation kɛ u tɛ armement dɔn olu de bɛ bɔ ka propagande caya armement ko kan ka kuma drone ko kan ka kuma radar ko kan ka kuma avion ko kan u bolo k'u bɛ ka armée dɛmɛ alors que u bɛ ka armée tɔ coron parce que maa minnu ka dugu bɛ ka ci olu bɛ ɲininkali la olu bɛ kasi la drone minnu sanna armement minnu sanna radar minnu sanna ne ko u ɲɛci ye mun ye u bɛ mun na donc a ka lajɛ communication o de kun fɔra ko ka to DIRPA bolo DIRPA ye fɛn ye minnu ye journaliste ye minnu bɛ an ka finitigiw ka kunnafoniw lase parce que DIRPA de dagalen don a k'a kɛ maintenant an bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye minnu bɛ k'an mara bi u ka kuma activiste ninnu fɛ parce que an b'a bisigi k'a fɔ activiste ninnu bɛ ka nin kuma minnu fɔ u bɛ ka anw bila insécurité la en population parce que n'i ye armée bila insécurité kɔnɔ olu bolo k'u bɛ ka armée dɛmɛ mais u bɛ ka armée bila insécurité de kɔnɔ donc n'u dun bilala insécurité kɔnɔ jamanaden minnu ka village bɛ ka taa ci donc olu bɛ wuli armée kama donc o fana a dama ko dɔ ala ka ɲinɛ Amadu Tumani Ture la a y'o kelen de fɔ a ko armée ko kuma bɛ fɔ maa dɔw bɛ k'a ɲini ka armée la gosi armée bɛ baara la mais n'a taara sira o sira fɛ a bɛ tila ka taa bi population de da la donc an bɛ ka taa o sira kelen de kan maintenant n'an bɔr'o la kuma kɛra souveraineté retrouvée ko kuma kan n'o ye 14 janvier plutôt an y'o de fɔ n ko 14 janvier ko kuma mala ko don souveraineté retrouvée ko kuma n'a bɛ fɔ a bɛ ka ta cadre jumɛn kɔnɔ a bɛ bila cadre jumɛn kɔnɔ kuma bɛ ka kɛ kan yɔrɔ jumɛn de la donc n fa Kulubali yɔrɔ dɔ souligner ni o ye an ka dugu jukɔrɔ fɛn dɔ n'a ye exemple ta sanu kan donc ko partenaires bɛ yen partenaires minnu kun bɛna fɛn dɔw imposer an kunna an y'a essayer k'an yɛrɛ sama ka bɔ olu la donc partenaire tɛ yen tugun ko mun bɛna fɛn ta ko bɛ imposer an kunna bon maintenant ni i ko k'i bɛ ka yɛlɛma wɛrɛ ta i fosi ka bɔ partenaire dɔ bolo mais n'i tilala ka t'i yɛrɛ di partenaire dɔ ma tuguni partenaire mun ni o ye Russie ye i b'a ye k'a fɔ Russie an bɛ ka sanni de kɛ u fɛ mais an bɛ ka sanni k'u fɛ en même temps u ye maaw bila ka na maa minnu bɛ an ka cɛdenw dege o maramafɛnw cicogo ni u baara kɛcogo la donc tɔka jɛ caman bɛ o ni kiri ni wɔyɔ bɛ o kumakan yɛrɛ fɛ parce que olu cɛdenw qualifiera jamana caman fɛ k'u to u lakodɔn cɛden minnu don i b'a ye k'a fɔ u ɲugun kana ka jamanaw minɛ parce que u mana taa jamana o jamana na o le k'u ka sécurité kɛ u bɛ tiɲɛniw de kɛ donc o ye fɛn ye an yɛrɛ y'a ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ an ka duguladen dɔw villagew la dɔw y'u plaigner ka yira k'a fɔ o cɛden minnu bɛ yen n'u bɛ an ka fanga tigilamɔgɔw dɛmɛ sécurité kɔnɔ k'u ka tɔɔrɔ sera olu yɛrɛ ma donc olu ye fɛn ye fɛn minnu kana k'a fɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i bɛ transition contre la i bɛ autorité contre la an bɛɛ maliyɛn den de mɔgɔ tɛ maliyɛn ka tɛmɛ si kan donc a ka kan ni majɔw bɛ yen an ka weleweleda fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye a bɛɛ kana kɛ u tulo kɔrɔ ko tout va bien et que ne de bɛ yen ne de ka ɲi ne de ka ɲi don min n'a nana dafiri a bɛ kɛ problème ye donc ATT an bɛ sa yen nɔfɛ ATT jiginna kulu fɛ mɔgɔ ma tugu a kɔ a taara Sénégal mɔgɔ ma taa a nɔfɛ a bɛ segin don min na bɛɛ bɔra a nɔfɛ donc olu bɛɛ kana ka kɛ fɛn ye fɛn mun kana ka an ka ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna bi k'u ɲɛ yɛlɛ maintenant n fa ye kuma dɔ fɔ n'o o ye Kulubali ye a kumana 91 kan denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tun ye san 10 ni fɛnw ye bi olu b'u yɛrɛ sɔrɔ san 40 san 42 ni 3 bon ne bɛ n yɛrɛ y'o kɔnɔ mais an fana donna école la histoire de kɛra an kunna an ye histoire de 91 fɛn fɛn kɛra a kɔnɔna la a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ mais an ye kow ye dɛ mais n ye Musa ka processus palais de la culture la fo ka taa ban mais yɔrɔw cira ne ɲɛna 91 ne la bɔra classe kɔnɔ a ye secrétaire min na bɔ ne o ye ne terikɛ bale a disi minɛ balabu o kɛra ne ɲɛna ne bɛ se k'o fɔ donc an tun to o si denmisɛnnin k'an tɛ ko kalama n bɛ se k'a fɔ Bukele depuis an ka dɔgɔ an da donna Mali an ye Mali
politique ko an y'a su parce que an a mansaw kun bɛ sigi minnu ni politique baro kun ka d'u ye maintenant n'i ye o ta k'o lajɛ k'a daminɛ 91 ka n'a bila 2010 o démocratie kɔnɔna la ka sécurité lajɛ k'a fɔ ko bi k'i bɛ comparaison kɛ o ni an ka bi sécurité ni ɲɔgɔn cɛ an b'o fana kuma fɔ k'o fana bila munna dɔ de kɔnɔ munna jumɛn mun ɲininkaliw de kɛra ka kɛ a fɔra ko Alpha ka mana ka na se ATT ma mana ma ko arma tun tɛ an ka cɛdenw bolo an bɛ ɲininkali fana kɛ a basigi o ni sisan basigi tun bɛ cogo di donc o de la an ka bila munna o kɔnɔ k'a lajɛ a basigi o ni bi basigi tun bɛ cogo di waati min na président minnu tun bɛ yen ni n'an yɛrɛ ko ko matériel tun tɛ an ka cɛdenw bolo ko ka kɛlɛ kɛ mais matériel fitinin tun b'o bolo n'u tun bɛ ka baara kɛ ka na basigi an ka jamana kɔnɔ o ni bi matériel ba min bɛ an ka cɛdenw bolo n'an bɛ ka disi gosi n'o ye o ni bi sécurité bɛ cogo di donc a ka kan o ɲininkali ka kɛ donc an kana fɔ ko matériel ni fini kuraw ni fɛnw kɛra ta défilé bɛ kɛ ka bɔ ni matériel ye mais ni matériel ɲɛ ci n'a tɛ ka ye jamanadenw bolo o tuma tɔ ka jɛ bɛ baara kɔnɔ mais hali bi an ka foli de bɛ an ka finitigi tabaw ye parce que olu de bɛ nɛnɛ na olu bɛ ka si san kɔrɔ san bɛ olu de gosi n'i y'a anw sigilen bɛ kuma na nin studio in kɔnɔ olu de ka wuli ka jɔw sabatilen don ka bonya maintenant ka bɔ nin kuma kɔnɔna la rapidement a kumana Afrique président ka tagali ko kan Chine sommet on est Russie voilà ok d'accord donc Bokar ok bi sunna babu filɛ donc sisan a y'a fɔ ko ko fɔlɔ donc sisan an bɛ kuma di ma ok Abdul bɛ taa e fan fila n bɛ ɲininkali min k'e la i bɔra k'a fɔ i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ko baaraw caman kɛra bien vrai que nin baara ninnu caman kɛra transition maaw fɛ an ye k'a fɔ hali bi gɛlɛya bɛ sira dɔw fɛ lakanako baloko ka fara kuranko ani sɔrɔw nasira la hali bi o baara an bɛ se k'a fɔ a ma dafa ten jusqu'à présent e yɛrɛ bolo n'a fɔra i ka kuma kan i b'o da mun kun bon n bɛ fɔ sani n ka don i ka question in jaabi la n bɛ fɛ ka n yɛrɛ retrouver dɔɔni dɔrɔn ka kuma dɔɔni la clé n balimakɛ Modi ka kuma dɔ la réforme min kɛra 32% de don mais n t'a dɔn a ye calcul min kɛ cogo min na k'i yɛrɛ sɔrɔ 10 ka na 20 et quelques donc 32% o de négociera alhamdulillah réforme kɔnɔ bi Mali bɛ nafa min sɔrɔ a ka sanu na a ka dugu jukɔrɔ fɛn na o bɛ 32% bon donc n'i y'o jate minɛ différence ba b'o ni kɔrɔlen cɛ filanan yɔrɔ fana tun ye ɲɛnajɛ mun kɛra ni ministre de l'administration territoriale la ye parti politique ni mouvement politique ni association bɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan effectivement o welela k'o ɲininka de jamana bɛ lahala min na situation mun bɛ yen élection mun kan ka kɛ transition ka chronogramme kan an ka municipaliw kɛ ani députation kɛ ani présidentielle mun bɛ ka na kɛ u k'u hakilina don o la arima na an yɛrɛ fana an y'an ka concertation kɛ an ni ɲɔgɔn ye an fana an ka recommandation di an ka recommandation tun tɛ dɔwɛrɛ ye an ko a ka kan ni an bɛ ka transition dire mun fɔra an ka autoritéw fɛ n'an ma ɲa k'an bɛ élection kɛ an ka présidentielle fɔlɔ kɛ o la ni président kura nana donc o fana bɛ se ka baara tɔw kɛ o kɔni tun y'an hakilina ye bon ni 278 partis politiques min bɛ Mali kɔnɔ welewelekan dira bɛɛ ma mɔgɔ mun taara olu fana a majorité olu fana tun jɛra n'o de élection présidentielle ka kɛ n bɛ tile ka ne kuma fɔ parti politique ka ca Mali kɔnɔ an tɛ se ka baara o baara bɛ kɛ hali n'i ye mɔgɔw wele hali n'i y'u nɛgɛ hali n'i ye wari di dɔw ma dɔw tɛ na u yɛrɛ kunkan ko don u yɛrɛ ka avenir ko don o de kama ne b'a fɔ kuma bɛɛ tu n'as pas des excuses à présenter n'i wulila jamana ko la i mana kɛ fan o fan i kan k'i yɛrɛ sɔrɔ donc ni mɔgɔw nana n'u ye décision min ta o décision a bɛna boli i kan donc parti politique min y'u yɛrɛ sɔrɔ nin salle in kɔnɔ k'u ka hakilina di an ka ministère bɛna baara kɛ n'o olu de ka hakilina ye n'i ma taa a welewelekan na mɔgɔ ka ko tɛ i yɛrɛ ka ko dɔn n tun bɛ fɛ ka yɔrɔnin de fɔ i ka dɔn k'i ka bawo kɔnɔ n y'a fɔ yan n ko transition in a daminɛla gɛlɛya kan bɛɛ bɛ CEDEAO ye sanction min ta Mali kan ma illégal illégitime k'a ɲini ka Mali ta gɔnɔ ma ala barika la maliyɛnw yɛrɛ barika la moi ne tɛ autorité félicité yan ne bɛ maliyɛnw de félicité
parce que tiɲɛ ka fɔ gɛlɛya bɛ yen Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ depuis 2012 donc n'i y'a san joli 2012 an bɛ 2023 là c'est plus de 12 ans bientôt 12 ans san 10 ni kɔ an bɛ gɛlɛya la mɔgɔ ni gɛlɛya ma wolo mais jamana yɛrɛ labɛn mun kelen don janfa mun kelen don Mali kama ne bɛ tila k'o de fɔ maliyɛnw ye ne ye san 20 ni kɔ de kɛ l'Amérique jamana kan j'ai toujours dit n b'a fɔ n balimaw ye jamana si tɛna ka na Mali dilan ka Mali économie dilan ka Mali dilan ka d'aw ma chinois t'a kɛ américain t'a kɛ français t'a kɛ Russie fana tɛna kɛ mais anw de kan k'a dɔn an bɛ mun fɛ nin y'a san 60 ni kɔ ye an bɛ Faransi ka baara ɲɔgɔnnaya la école ɲuman t'an fɛ yen ji ɲuman maliyɛn bɛɛ t'a sɔrɔ k'a min sira t'an fɛ électricité t'an fɛ i tɛ se k'o bɛɛ ta k'o di transition ma transition bɛ yen nin y'a san 2 de ye u ye baara min fana kɛ électricité ko kan u y'a jira dɛ u ye wariw de bɔ CNT la CNT ma encore mes félicitations di CNT mɔgɔw ma waati dɔw kɛra date tɛ n bolo yan u ye dɛmɛ kɛ pour que Mali EDM bɛ se ka nafoloba sɔrɔ a ka baara ɲɛnama don a ka baara kɔnɔ o kɛra mansiw nana groupew nana mais moi je suis un ingénieur professionnel à l'époque n y'a fɔ mɔgɔ caman ye nin baara ninnu minɛnw ka na o ka ɲi mais nin minɛnw bɛna sigi cogo jumɛn baara dɔw de fana kan ka kɛ n'o ye génie civil ye mɔgɔ caman wulila non nin baaraw tɛ se ka kɛ dugu jɛlen an b'a daminɛ an b'a construction daminɛ su kɔrɔ a banna non ça prend des mois et des mois et des années an y'a ye jamana dɔw b'an kɛrɛfɛ ni Côte d'Ivoire yɛrɛ b'o la n b'o tɔgɔ fɔ yan an ka minɛnw nana u y'u ban minɛnw ka transiter u ka jamana kan ka don Mali kɔnɔ bon o ye autorités nɔ yan o ye ministre nɔ yan o ye maa mun bɛ baara kɛ énergie la o y'olu nɔ yan olu nata o bon donc mais ça fait partie des choses mɔgɔ t'an fɛ o f'an ka k'an yɛrɛ fɛ an k'an yɛrɛ dɔn an k'a dɔn an bɛ mun dɔn an k'an ka baara k'o kan o ye gɛlɛya dɔɔni dɔrɔn ye sans compter aussi an ka jamana ka nafolo minɛla IMOA fɛ ka bolo d'a kan an t'an ka crédit sɔrɔ depuis octobre 2020 Maliens fɛn fɛn bɛ fonctionnaires ou pas les retraités Mali de b'u bɛɛ sara ka taa octobre 2020 fo bi jamana si tɛ yen k'i ye wari di Mali ma ou bien i y'a juru don Mali la bon an bɛ félicitations d'an ka ministre de l'économie ma yan ani an ka autorités ka fɛɛrɛ parce que munna Mali sera k'i yɛrɛ bɔ nin na anw ye plan d'attaque sɔrɔ a b'a ye transition daminɛlen u ka sanction imposelen don Mali kan autorités wulila u ye couche bɛɛ démarché ka commission bila sen kan jamana ɲɛmɔgɔ Assimi Gota ka leadership la ko mɔgɔw k'u hakili fara ɲɔgɔn kan u ka recommandation dɔ kɛ Mali bɛ se ka nin gɛlɛya in waati tɛmɛ bon o de kɛra Mali kama Niger bi o temps ma d'olu ma u y'olu ka da bɛɛ datugu n t'a fɔ n k'u tɛna bɔ gɛlɛya in na mais gɛlɛya bɛna k'u fana kan donc pour te dire que transition bɛ ka baara min kɛ an ka jamana 32 ans de la démocratie frélatée ni président fɛn fɛn tun tɛmɛna n'o tun ye hakilina ta malidenw ka hɛrɛ kan Mali ka siniɲɛsigi kan wallahi bi tun t'an sɔrɔ nin dingɛ kɔnɔ. Mais est-ce que le mot frélaté c'est pas fort? Bon, n b'a fɔ le mot frélaté parce que n b'a fɔ bon peut-être c'est un peu fort mais c'est pour dire que forme démocratie dɔ de taara ka d'an ma n kɔrɔkɛ y'a fɔ yan sans que an b'an yɛrɛ sɔrɔ fɛn mun kɔnɔ et puis an k'a ɲɛfɔ fana ni transition kelen de y'a to bi na n'i y'a ne bɛna aw ka plateau in kan parce que langue de bois tɛ dɔrɔn ye o an ka kan an k'a dun b'a la san caman kɛra politicien min na ɲɛkɔrɔ a bɛ tubabukan fila fɔ bɛɛ wa bɛɛ bɛ tɛgɛ de fɔ a ye mun fɔ mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn mais n profiter yan yɔrɔ fɛ puisque an bɛ 4e république la an ka langue donna ba la n b'a ɲini jamana marabaga fɛn fɛn ma ni fɛn fɛn maa o maa n'i y'i sɔrɔ couche o couche la n'i bɛ communiquer mɔgɔw fɛ u bɛ kan mun mɛn i nana ci mun na o ci fɔ o kan na i ka sɔrɔ ka tɔw kan da o kan n bɛ kuma ɲɔngiri yan nɔ de. ok basi an bɛ tila segin ka n'i ma Modi o b'a to n bɛ taa e ma
i bɔra ka Ture ka kɔrɔfɔ kɔni mɛn sisan nɔ n bɛ kuma kelen ɲɛsin e ma o ye min ye a bɔra kuma kɔnɔ na a fɔra ko transition mɔgɔw ye baara caman kɛ malgré que baara ninnu kɛra nka an ye hali bi gɛlɛya bɛ yen sɔrɔ nasira la o jago nasira la o min ye lakana nasira la o e yɛrɛ b'o da fɛn jumɛn de kun. I b'an ka transition dɔn a bɛ komi Mali ni Côte d'Ivoire ballontan quoi. Cogo jumɛn na. An b'an ka équipe bila bɛɛ sanfɛ ko ɲinan kɔni k'an bɛ pogo don Côte d'Ivoire la an mana ɲɔgɔn sɔrɔ podium na Mali kɛnɛma est-ce que n faamu kuma ka nɔgɔ an ma kojugu jamana in kɔnɔ an tor'o de la kɔrɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko 30 années k'o ye ko min tiɲɛ k'o tɛ se ka dilan san 2 ni 3 u b'a fɔ conseil des Maliens de l'extérieur a ma deli ka gɛlɛya ko fɔ ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna ye dɛ yan'aw kana bi ko san 30 kɛra k'a sɔrɔ ça ne va pas a ye wagatiw sɔrɔ yanni fanga ka bi aw tun k'a f'u ye ko gɛlɛyaw minnu bɛ yen aw ka u critiquer k'a kuma f'u ye parce que aw ye fangaw bɛɛ soutenir hali aw filɛ o de la transition na o mais ne tɛ jigin aw la o y'aw tagabolo de ye o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan ye min ye i ko ko analyse leadership il y a en anglais là moi j'ai un master en anglais mais n tɛ don o kɔnɔ leadership c'est la capacité d'un individu à convaincre les autres sur un plan ou une vision et avoir des stratégies à les drainer vers ça pour qu'ils se sentent à l'aise dans la démarche. C'est ça le leadership. Leadership, il est fin mi. Dis-moi. Non, mais nous de faire Congo de faire bamananga fana la, mais je ga bamananga la. Oye made hakilina ni yeta be mogomina. O hakilino no yeta sirilendo fɛrɛ la fɛrɛ min b'a to a n'a kɛrɛfɛ mɔgɔw a b'u la munumunu k'u la wuli ka tugu a kɔ u ka taa o hakilina ye ni o yeta in fan fɛ k'a sɔrɔ u bɛ k'o la waleya k'a sɔrɔ u ka laɲini don k'a sɔrɔ diyagoya tɛ leadership banna followers suivre maintenant n bɛna n ka kɔrɔ ka kuma jaabi transition na départ ouvert et fermé an bolongo a ouvertlen de doni an talen de courant tɛ tigɛ bilen o bɔra ministre de bɔra télé la fɔ départ ouvert et fermé an k'a dɔn o kɛra ministre k'a bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban ko courant ko ɲɛnabɔra an k'a kɛ yɛrɛ san 30 min tɛmɛna o ma ɲi mais maliyɛnw yɛrɛ minnu bɛ k'an lajɛ sisan u b'a dɔn san 30 min tɛmɛna ani sisan courant ko bɛ cogo min ou bien IBK n'an ka courant fana ko taara parce que IBK ye courant ko to cogo min o tɛ nin ye o ou bien a ka fanga ni courant ko binna il faut que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn nɛgɛ ni ɲɔgɔn digili fura mɔbali la ka taa kɔ o ka jɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka jamana in kɔnɔ an bɛ sanu ko fɔ kalana irisiw de tɛ ka kalana sanu bɔ depuis indépendance tɛmɛna ni san damadɔ ya aw bɛ k'a fɔ ko partenaire minnu bɛ k'an coro sanu ko la dɛ kalana bɛ jɔn bolo irisiw tɛ yan an ka sabali an ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye fɛn filanan n kɔrɔkɛ y'a fɔ a ka kuma la ko n ye calcul dɔ kɛ ko 10% ne bɛ kuma minnu fɔ o tɛ sɔsɔ koyi ne n'u dalu de bɛ na ne bɔra fo commission présidence min bɛ sanuko kunna CNT la o ne de ye nin kuma kɛ n filɛ k'a fɛsɛfɛsɛ cogo min mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ se k'a bɔ tan a tɛ yen mɔgɔ min b'a ko kunna commission min président ne d'o de ye nin kuma bɛɛ fɔ k'a ban pewu o y'a sɔrɔ 10% numéraire n b'o dɔn 10% gratuit n b'o dɔn maintenant an sera 30 ma cogo di an bɔra 30 la ka se 35 ma cogo di an y'o kuma de kɛ n y'o lahalaw sɔrɔ n y'o de ɲɛfɔ yan o b'a dɔn n'an bɛɛ ye o parce que olu de y'a baara kɛ k'a latɛmɛ o maintenant n'an bɔra yen an ko Mali kɔrɔ ko Mali de ye farafinna OTAN ye ah kɔrɔ Mali ka kɛ farafinna OTAN yɛrɛ kɔni man ne parce que tubabu ko ka d'aw ye kosɛbɛ OTAN ye tubabula ko ye an b'an miiri de sisan farafinna yɛrɛ bɛ se ka wasa ni tɔgɔ min ye k'o fɔ Mali ma sinon OTAN o ye Union européenne ni Faransi ni Amérique n'a ka mɔgɔw ye aw dun ko k'aw tɛ wulu de fɛ aw kana Mali référence kɛ wulu ye o la dɛ i tɛ se k'a fɔ k'i tɛ sɛ fɛ ka tila k'o naji min dɛ donc Mali tɛ se ka kɛ OTAN ye an tɛ OTAN ye parce que an tɛ Europe ye an tɛ Amérique ye Amérique OTAN dun ye américains ni Union européenne faralen de ɲɔgɔn kan fɛn sabanan ye min ye i ko k'u bɛ taa
mɔgɔ n'i sera an kɛrɛfɛ jamana ma k'u bɛ taa tugu la k'u bɛ fa dɔw la u ka taa tugu mɔgɔ minnu binna kɛrɛfɛ jamana kan u ka di ne ye dɛ u ka fa dɔw la u ka di ne ye dɛ mais n kɔrɔ ni taa donna i ka buguso la ka taa don i voisin ka buguso la i t'i ta in faga fɔlɔ yanni i ka ji ta ka se voisin ma an t'o contour la dɛ u ka taa tɔw dɛmɛ mais ni taa b'i ka buguso la taa b'i sigiɲɔgɔn ka buguso la i b'i ta in de faga fɔlɔ yanni i ka t'i sigiɲɔgɔn ka tasuma faga dɛ mais n'i y'i ta in to yen k'a fɔ k'i bɛ taa n'an ko k'an b'i ka kuma yɛrɛ analyser a man ɲi quoi an bɛ plateau de kan kuma sugu dɔw fɔli tɛ bɛn dɔgɔyama t'a la dɛ ɲɛfɔli dɔrɔn ni n y'a ɲɛfɔ maliyɛnw bɛ a faamu cogo dɔ la parce que ne ko ko baɲangarakaw ma que ni mɔgɔ min Mali ka wuli ka taa fa tigɛ ka bɔ Niger la Mali ka wuli ka fa tigɛ Niger mɔgɔ min bɛ taa bin Niger kan baɲangarakaw bɛ ka bɔnɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na olu tɛ se k'o faamu donc an ka sabali kuma dɔw bɛ yen an k'u fɔli jateminɛ fɛn sabanan min b'a fɔ démocratie man ɲi démocratie man ɲɛ an tɛ b'o la sa aw bɛ yan ka ban san 3 kɔngɔ bɛ mɔgɔw la aw bɛ yan ka ban san 3 courant tɛ sɔrɔ bilen aw bɛ yan ka ban san 3 engrais sɔrɔli ye baara ye aw bɛ yan ka ban san 3 ni y'aw ye kɔrɔlen fɔ la bamanan dalen dɔ b'a dɔn o ye courant tanya ye dɛ et puis an ka jamana chaque mois aw bɛ ka sɔrɔ fɛn fɛn fɔ sisan a sɔrɔ bɛɛ o b'a sɔrɔ USAID b'an dɛmɛ miliyari caman jamana bɛ miliyari kalo o kalo jamana bi endetté ka wari ta et puis f'an ka fɛn dɔ fɔ maliyɛnw ye aw bɛ k'a kɛ komi ni embargo de nana jamana ko ban i bɛ k'a ka fanga bɛ bin tuma min na le Mali était le pays le moins endetté en l'Afrique de l'Ouest Afrique jamana worodugu yan fan fɛ juru tun ka dɔgɔ jamana fɛn min na ka tɛmɛ bɛɛ kan Mali de tun y'o ye i bɛ k'a bɛ bin wagati min na an tɛ se ka to tan quoi kuma ka dabila ten mɔgɔw fasadali ka jɔ commentaires ka jɔ ka wɔyi fɔ mɔgɔw kɔfɛ o ka jɔ maliyɛnw mago bɛ min na a ka ɲini ten san 3 an bɛ kuma la san 3 discours san 3 mɔgɔw bɛ ka sama mɔgɔw nɔfɛ jɔn bɛ Assimi contre la Assimi est la référence alhamdulillah Mali président de ne ka président de Assimi diɲɛ bɛɛ b'a fɛ farafina e ko farafina ni farajɛla bɛɛ ka k'a fɛ alhamdulillah ne ka jamana ɲɛmɔgɔ de don mais olu kɛlen a fɛ o kɔfɛ kɔngɔ banna olu kɛlen a la o kɔfɛ courant t'an bolo olu kɛlen a fɛ o kɔfɛ engrais ko ye gɛlɛya ye olu kɛlen a la a kɔfɛ gɛlɛya bɛ baɲangarakaw kan lakana an tɛ fɛ k'an da don a la koyi an bɛ fɛ k'a forote ka tɛmɛ de parce que ni i ko k'i bɛ kuma togo dɔ la bɔrɔbaw b'u bolo u n'o bɛ ka yaala ou bien u bɛ t'i sɔrɔ sigilen i b'i ka gɛrɛn na k'i cɛ ka taa o dɔrɔn de la an bɛ kuma ka hakɛ to lakanako yɔrɔ la sinon n'an ko k'an bɛ lakanako ka fɔ k'a ɲɛfɔ an tɛ ɲɔgɔn faamu plateau in kan plateau in bɛ dɔgɔya ma n'an ko k'an bɛ lakana kuma ɲɛfɔ dɛ n'an bɔra yen n bɛna n da don fɛnni dɔ la o ye mun ye a hakɛ to n bɛ ka non ma ɲagami n fa ne ma deli ka ɲagami voilà ne tɛ ɲagami ko ne de b'a bɛɛ sɛbɛn i ko constitution ko jamana gɛlɛya bɛ yen ko solution jumɛn bɛ yen kɔrɔ ko k'a n'a dɔgɔnin ko Africable ko constitution an tɛ constitution kuma la jamana gɛlɛya ani jamana gɛlɛyaw bɛ se ka lawuli cogo min et puis an ma don 4ème république kɔnɔ dɛ. Bon cogo jumɛn na cogo di constitution promulguera mais constitution yɛrɛ ko pour que ale ka sigi sen kan ko fo élection ka kɛ ɲɛmɔgɔ minnu sigira élection na k'olu de b'ale sigi sen kan an tɛ 4ème république kɔnɔ dɛ. donc an ma don 4ème république k'an t'a kɔnɔ sa n bɛ ka min f'i ye n'an bɛ fɛ jamana in ka dilan n'an bɛ fɛ jamana in hɛrɛ ka na a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bilahi n bɛ n kali i ka plateau kan ni ne bɔtɔ la sisan ni Assimi y'a fɔ mɔgɔ bila k'an wele k'a bɛ fɛ k'an ta k'an don sɔrɔdasiya la ko sara t'an ye k'an ka taa kɛlɛ kɛ Mali bilahi Allah n tɛ se so
ni sera so n bɛ fɛn fɛn ɲini ala fɛ a kana nɔgɔya n ye n tɛ se so n bɛ taa n ka jamana défend inféré an minnu bɛ ka yaala plateau kan ni mɔgɔw bɛ k'a fɔ an ye ko fasoden jugu tan tan Mali bɛɛ mɔgɔ min y'a ka tɔn y'a ka papier don CNT la k'an tɛ sara fɛ o ye anw ka tɔn de ye donc fasoden ɲumanya tɛ se ka fɔ n bɛ bɔ kuma la yɔrɔ min mɔgɔ minnu bɛ vidéo mania la kule la fan bɛɛ fɛ ka fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye ka sankɔrɔtali kɛ sankɔrɔtali min tɛ tiɲɛ ye maliyɛnw bɛna bɔ a kalama tuma min a bɛ kɛ lagosi ye u ka vidéo mania dabila u ka radio kumabaw dabila u ka munumunu dabila réseau kan u ka na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka recruter an ka taa an ka faso défend parce que kuma cɛɲi ni tiɲɛ tɛ kelen ye wa kuma cɛɲi fɔ n'a ma jɔ a nkalonmayɔrɔ bɛ ye dɛ. ok voilà c'était donc Kulubali n bɛ taa e fanfɛla la nin wagati in na n b'o ɲininkali kelen tɛnku e fɛnɛ la o ye min ye malgré que ni effort ba in fournila jamana ɲɛmaaw fɛ nka an b'a ye k'a fɔ hali bi gɛlɛya in a bɛ yen n y'a fɔ kuma kɔnɔna na sɔrɔ na sira la o jago na sira la o lakana na sira la o ani sira caman fɛ i b'o da mun de kun. Bismillah, merci beaucoup. Yannick Djabi, les politiciens professionnels là, comment la vérité, ta vérité, c'est pas la vérité, ça s'arrête là. Et la vérité, c'est la vérité. Adam Madin, il y a Klimani Samagassé, on de Idaï. Il te fait un bédon. Il date de Kumado là, si ça est tagné donc. Mais accusation qu'a dit, c'est pas bon. Des affirmations gratuites là, bois qu'on a quoi. C'est pourquoi, les conférences fait que j'ai fait 30 ans aux États-Unis, je suis Mali kono, je suis Mali maîtrisé. Parce que Mali politique n'a pas de keledi. En contradiction secondaire, nous, alors qu'il y a un gros taux qui est essentiel, là, qui est le pays. N'a pas de famille, mais je dois de voler le coffre qu'on a bien en Jamanakan. Kɛlɛ daminɛna cogo min ka bɔ Libye a dessin de kɛlen don ka Libye déstabiliser ka na zone sahalo-sahélienne déstabiliser ka taa golfe de Guinée la pour que ka se k'an ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw ta ka bɔ an bolo sisan a ma dogo mɔgɔ si la o Nigériens filɛ k'a fɔ ko Faransi ka b'u ka dugu kɔnɔ Faransi président bɔra ka mun fɔ k'u tɛ taa diyagoya wali jamana kɔnɔ k'aw nana an dɛmɛ ko a ye taa an tɛ taa parce que au gouvernement, ce n'est pas un gouvernement légitime. Je crois que l'État est continuation de haut. Il était traité que le gouvernement n'est pas État ni État de Tchè. État nigérien ni État français de Sigraka contrat signé. Moi, je suis Niger, je suis Niger dirigeant. Et tu sais qu'il faut le gouvernement. Il y a un gouvernement, il y a un gouvernement. Il y a un débat, il y a un intérêt là, il y a un intérêt là, il y a au conseil quand on est présent demain au conseil est très divers ni ce qu'il là tout mais au conseil là avec parti là ne bora malin ka soro UDPM de tout mais ma délicat du parti politique là faut fleur dominer bien parti politique là mais il y a URD sur il y a RPM sur il y a Adima il va bien sur au conseil comme mais ni jamana deun une fois que jamana deun votera ka président mi élu oui, jamana dembe de ka présent. Donc, on be que très d'union entre Olu et les Maliens munu sigilen no kofe. On tisse ko lu keleo. On tisse ka wuli kambolo keleo. Et puis sous le leadership de Habib Sila, il ko kanye ou yemi ke mi manye. Kamgo fo, on yemi ke au Malien de l'intérieur ou asira ka kea. Effort de guerre en 2012. Au Malien de l'extérieur 1 milliard 8 millions de faranyonga kadi jamana ma aw sira ka kea. Mais pour ça marché ni exonération bi da de Mali kono yanno aw sira ka kea. Iko ko amadel ka mo deme M5 kele wuli kata acteur bi c'est que Habib Sila a mis dedans c'est plus que 105 millions de francs CFA du coup jukoro. Et bien jamana deme a bete bo ki ira ka fombe ni kelao. C'est plus de 200. Bon, acteurs les chogels sont là, ils peuvent témoigner. Je te témoigne. Quel est le biquet? Abi Woula Kata Fosho Ibekanyana. Jamana Diombe dans la rue, ou la main. Comment nous fait? Dimanche, mi Malien ou Sigi, quand Ibeka Konona, il devrait s'adresser à la nation. Président Habib Silana, la délégation au conseil ou la Kata, c'est président Makouma fait. Et puis, il ne s'agit pas d'être pour ou contre.
Mali bɛ don min na bi ko k'ala filɛ o de la, il s'agit pas d'être pour la transition ou contre la transition, il s'agit de répondre à l'appel de la patrie. Mali mago b'a den bɛɛ la bi min bɛ se k'i ka contribution kɛ ko ka jamana in dɛmɛ, o de y'anw taabolo ye. Anw bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min dans la tranquillité, ka sɔrɔ an ma bɔ ka nɛni kɛ, ka sɔrɔ an ma bɔ ka pɛrɛn-pɛrɛnni kɛ, o de y'anw taabolo ye. C'est ça le haut conseil, si tu ne le sais pas n'an k'o f'i ɲɛna bi. Kan'i sigi Mali kɔnɔ k'i bɛ malien de l'extérieur accusé dɛ. U ye acte caman de posé yɛlɛmali bolo ma, et puis staff technique de b'an bolo, an bɛ écrit de kɛ ka taa, nin bɛ ka kɛ nin ma bɛn, hali don ani ministre de l'administration territoriale ye ɲɔgɔn bɛn ka hakilina di pour que ka prolongation kɛ transition kan, a hakilinaw ye min ye an y'o fɔ o kɔnɔ. Ne ti mɔgɔ de kana ko I bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni fɛn ninnu, aw de b'o kɔnɔ, ne t'o kɔnɔ, ne ti mɔgɔ ko kɔnɔ, ne bɛ n faso de kɔ, birikiden kelen bɛ n bolo. Fɛn a tɔgɔ ye di Fane. Ne ko munna de 90 coup d'état kɛra ka mɔgɔ to 10 ans na i tɛ fɛn caman dɔn Mali la, parce que minnu ye démocratie ta o wagati gouvernement yɛrɛ ye budget alloué ka d'u ma n'o ye parti politique ye, u ka taa ka taa pédagogie kɛ jamanadenw kun, ka civisme kɛ jamanadenw kun, mais o kun t'u hakilina ye. A fɛn fɛn nana fanga la waati moyen ba kun t'a si bolo, an tilala k'u ye c'est des fonctionnaires multimillionnaires milliardaires, wa ambition y'a fɔ cogo min, et puis confusion bɛ n dɔgɔ la, hali ne ye san 10 kɛ anglais kalan na, ne m'a fɔ leadership ne ko leader and follower. Leadership ani leader tɛ kelen ye, c'est deux choses carrément différentes. Mɔgɔ minnu bɛ leadership ta hali business la, n ko leadership bɛ business la, mais leader tɛ business la, u b'a fɔ de e kana baara min b'i bolo, i bɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen k'i la min bɛ jamanadenw hakilina ni décision ni fɛnw ta, i ka o taabolo ta, i ka o de ye leadership ye, kana fila kɔnfɔ ɲɔgɔn na, b'o kɔnɔ. I ko armée ko de 91 à 2010 ko tiɲɛni min kɛra jamana kɔnɔ min bɛ ka kɛ sisan o ma deli ka k'o kɔnɔ. Dɔgɔ sabali t'i ka jamana histoire ɲini k'a ɲɛ, i k'a dɔn. Anw ye Musa Tarawele ye, anw ye Kisuma Dukaraw ye, u ye Mali armée minɛ ka se degré min ma. Sous région kɔnɔna na on a 7 frontières, wallahi bilahi talahi. Mali ni Burkina ka kɛlɛ la, Mali sɔrɔsi dɔw filila ka don Niger kɔnɔ. O y'a sɔrɔ Seni Kunce de tun ye ministre de la défense ye. Niger. L'ancien président, ale de tun ye ministre de la défense ye. Kisima ye bɛɛ wulila ka kuma Niger fɛ ko u ka Mali contingent ye bila kɛlɛ t'anw ni Niger cɛ, u filila de. U y'a traîner ka traîner. Don dɔ la conseil des ministres Banana Kisima wulila ka fɔ Musa ye k'ale bɛ taa ka sɔrɔsiw nɔfɛ. A ye migi ta u jiginna Niger. A y'a fɔ Niger ministre de la défense ko n ka mɔgɔw b'i bolo lahala jumɛn kan. U ko ko wayi an bɛ ka information fara ɲɔgɔn kan, après ni kow ɲɛdɔnna an b'u bila. A ko ko n'est-ce pas quoi, ko n bɛna bɔ Niger Niamey ka taa Bamako, ça fait 2 heures de route. Ko ka bɔ Niamey ka taa Gao ko ça fait combien d'heures, u ko ko 8 heures. A ko bon ni sera ni 8 heures o tɛmɛna ka sɔrɔ n ka sɔrɔsiw tɛ Gao gouvernorat la, ko c'est comme il y a acte de guerre de déclarer Mali la, et tu t'apprêtes. A nana Bamako après 8 heures tɛmɛna dɔrɔn Gao gouverneur yɛrɛ de y'a wele yan'ale k'o wele ko bon ko sɔrɔsiw filɛ nin ye. Donc c'est des trucs a kan ka ɲɛfɔ malidenw ye. Mais qui était le président du Niger en ce moment? Amani Djore. A kan ka ɲɛfɔ malidenw ɲɛna u k'a dɔn anw bɔra yɔrɔ min, Mali tun tɛ kulonkɛ jamana ye o, i m'a faamu. Min y'an sɔrɔ o kɔfɛ k'a daminɛ 91 an tɛna an da don olu la, tout le monde sait que n'i mana fɛn fɛn ɲininka ko jamana binna, mais ni ko jɔn nɔ don k'an bɛɛ nɔ don a tɛ se ka kɛ ten sa. Jamana ɲɛmɔgɔya tun bɛ mɔgɔ dɔw de bolo, acte dɔw de posera, u ye doctrine dɔ de ta ko une armée forte est une menace contre la démocratie. O de tun y'o hakilina ye, den bɛ bi a tabaga de bolo. An k'a fɔ jɔn kɔ, ala an tun y'o hakilina min ta, histoire nous a prouvé qu'on avait tort, an ka ɲɛsin o ma. Et puis n'an ka fɛn dɔ f'i ye, ninnu san 32 kɛra ka yiri min kari, san 3 tɛ se ka wuli ka ko k'o jɔ. Mali armée bɛ phase min ka bi, diɲɛ armée si tɛ mun b'a gɛlɛya kɔnɔna na. De prime abord, an ka jamana an bɛ économie de guerre de b'an bolo, fo mɔgɔw k'o de dɔn quoi. Obligatoirement responsabilité ministère bɛɛ ka budget diminuera pour que ka armée dɛmɛ. Le pays le plus fort du monde o tɛ Amérique ye. Deuxième guerre mondiale la, Amérique président Dwight Eisenhower a wulila k'a ɲini jamanadenw fɛ
n'aw bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 tile kɔnɔ a ye jɛ siɲɛ 1 kɔ ka di jamana ma an bɛ kɛlɛ kɔnɔ. D'accord, an ka don fɛngɛ kɔnɔ. Question kɔnɔ. Voilà. C'est-à-dire il fallait que n tun k'o mise en point. I ka question ye jumɛn? N ko maintenant malgré que ni jamana ɲɛmaaw ye effort fourni gɛlɛya dɔ bɛ hali bi lakana ni sɔrɔ ni baloko nasira la hali bi. Lakana kan ni mɔgɔ mɔgɔ Bajangara ka ninnu y'olu ka kumaw fɔ c'est-à-dire o ye wajibi de ye o janfa in n'i y'a kɔnɔna la a kɔnɔ ka dogo kojugu wajibi ye nin ko ninnu bɛ na mais l'autre jour kunu i kɔrɔ ni ye MINUSMA mɔgɔw yɛrɛ ka communiqué lamɛn u b'a dɔn bɛɛ u y'a demandé Mali armée fɛ Mali armée k'u dɛmɛ olu bɔtɔ min filɛ nin ye ka appui aérien ni surveillance d'u ma pour que u ka contingent kana attaquer mais fɔlɔ mɔgɔw tun b'a fɔ de ko MINUSMA de bɛ ka anw lakanda ni mɔgɔ min ko Mali ko bi in na ko amélioration anw tɛ armée montée en puissance ninnu de b'o kɔnɔ Modi ninnu de b'o kɔnɔ anw bɔr'o kɔnɔ an mɛnna an bɔr'o kɔnɔ cogo di anw bɛ k'an préparer an bɛ ka taa base militaire u jɔ 500 hectares Buguni 700 hectares Kita anw tɛ k'o kɛ gansan na o anw bɛ k'an labɛn k'an sigi parce que kɛlɛ in filɛ nin ye géopolitique et géostratégie de don mɔgɔ o mɔgɔ n'i m'i labɛn militairement k'i sigi rapport de force de ye diɲɛ ye bi tiɲɛ tɛ yen donc ka bɔ kuma kɔnɔ yɔrɔ min na wajibi ye nin gɛlɛya ye Mali armée bɛ ka recrutement kɛ u bɛ ka armement kɛ u bɛ ka armement san u bɛ ka sɔrɔdasiw former o armement kelen na en même temps u bɛ ka guerre kɛ u bɛ ka naani bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ taa ni gɛlɛya tɛ o an m'a fɔ ko anw bɛ gɛlɛya min b'an da la k'an b'an sigi ko ka o to yen ko ka Bajangara to yen ko ka wuli dɔrɔn ko ka taa Niger kɛlɛ kɛ o ni kuma fɔra il faut avoir une approche analytique n k'o de n'an y'a sigi ka Niger lajɛ Libi cira cogo min ni mɔgɔ si ma i bolo kɔrɔ ta dɛ ni Niger cira ten o ye an ka zone nin bɛɛ déstabiliser len o Burkina cilen o ye Mali cilen de donc an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ simultanément k'o tɛ se k'an bali k'an b'an ka responsabilité kɛ vis-à-vis de notre peuple. Ok basi tɛ Fane n b'o ɲininkali kelen fana tɛngu i la i fana malgré que nin effort in bɛ ka fourni mais gɛlɛya ninnu dɔw bɛ yen nɔ e b'a da fɛn jumɛn kun? Ne b'a da contrôle baliya ni seere de kun a b'a kɛ to mɔgɔw ka girin dɔɔni seere niveau ye a ka k'a ka fɔ n bɛ n da nɔrɔ fɛn fila la a fɔlɔ ye lakana ye i n'a fɔ o bɛ ka munumunu plateau kan cogo min na a ye n ka kuma dɔ jaabi mais a m'an faamu kuma kɔnɔ sinon a ye mun fɔ nin ye an bɛ kuma kelen na o n'a yira k'a fɔ lagosi caman fɔra an ka fanga tigilamɔgɔ minnu tɛmɛna k'u ye armée bɔ ka bin ko Mali tun tɛ munna dɔw kɔnɔ ko bi k'an b'olu munnaw kɔnɔ ne question kelen de posé olu fanga minnu tɛmɛna olu ka lakana n'i y'o comparer bi lakana na o jaabi ye mun de ye o jaabi de di n'i y'o ta k'o comparer an b'a fɔ ko kunun lakana o ni bi lakana kelen tɛ wa kunun lakana dugu caman tun bɛ yen minnu kun minɛlen tɛ anw fɛ donc minnu kun sécurisé don tɔɔrɔ kun t'u kan maintenant mun nana ni tɔɔrɔ ye a ye mun fɔ o ye Libi kɛlɛ in ye o nana tɔɔrɔ bɔ ko o bi an kan mais o bɛ kɛ wagati min na bi an bɛ kulo min na ko armée monte en puissance ni activiste dɔw yɛrɛ bɛ ka yira k'a fɔ i b'a fɔ Mali yɛrɛ diɲɛ bɛɛ anw ɲɔgɔn de tɛ yen i n'a fɔ a yɛrɛ da magara i n'a fɔ an bɛ don min na bi ko Mali bɛ komi i n'a fɔ OTAN parce que OTAN ye tɔn de ye o dugu de b'a kɔnɔ fo ka tila ka na dugu min yɛrɛ puissant don n'a fɔra ko o ye fɔlɔ ye armée n'o ye États-Unis donc olu de tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo bon n'i ko Mali bɛ ka Mali bilala o munna kɔnɔna la an b'a fɔ hali bi an ka kɔlɔsi kuma na dɔɔni parce que n'an m'an kɔlɔsi kuma na dugu village b'anw fɛ yan Farabugu Dɔgɔfiri Banyagara Bankas i mana ninnu n'a yɔrɔw ta insécurité bɛ yɔrɔ minnu na ni an ka armée mana taa ka essayer ka bandits armés gɛn parce que ne t'o kɛ djihadiste ne t'o kɛ silamɛ fɛn bandits de don k'u gɛn est-ce que o mɔgɔ kelen de tɛ tila ka segin ka na tuguni wa o population kelen de tɛ tila ka woyo n'o tulo kelen kɛ wa donc n'i ye mɔgɔ gɛn k'i b'i ka population lakana n'a bɛ tulo la a tɛ ka se ka lakana n'i ko k'i bɛ comparaison kɛ k'a fɔ ko e ka armée bɛ monte en puissance et k'a bɛ ka lakana sabati o de la an b'a fɔ ko
u ka u kɔlɔsi kuma fɔcogo la ni degun bɛ yen a y'a to an ka degun fɔ ɲɛmɔgɔw ye an bɛɛ ka jɛ an ka solution k'a la solution bɛ se ka kɛ ka degun bɔ anw kan n'an bɔra o cadre kɔnɔna la ka na se hali bi souveraineté retrouvée ko kuma ye ni a fɔra non an tɛ se ka ɲinɛ a kɔ parce que mot girinmanba de don mot ba de don souveraineté retrouvée i y'a sɔrɔ cogo di i ka souveraineté ye jumɛn e tun bɛ ka mun de laɲini n'o tun bɛ k'i degun n'i ye o sɔrɔ bi n'i bɛ k'i disi gosi n'o ye o de la n ko ni kumaw bɛ kɛ an k'a bila munnaw kɔnɔ kuma kɛra kuranko kan ko an ka matériel tun bɛnalen ka Ivoire ma sɔn a ka tɛmɛ o ka sira fɛ donc k'u minɛna sira la mais ne ko o kuranko min filɛ nin ye an y'a ta ni dusu ye alors que o Côte d'Ivoire kelen o de tun bɛ ɲɛ anw ma kuranko la o Côte d'Ivoire kelen an ka ministres de wulila ka taa Alassane kama ka taa kuma ɲɔgɔnya cogo min na solution bɛ se ka sɔrɔ a kumakɔrɔ la donc o b'a yira k'a fɔ dusu min bɔra ko ka kɛlɛ kɛ parce que ni i dusu bɔ k'i pan ka don ta la i bɛ panko fila kɛ i ma tila panni na fɔlɔ dɛ bon donc an y'a essayer ka dusu de bila hakili jamana dun tɛ mara n'o ye jamana bɛ mara ni hakili de ye donc an ka bɔ o kɔnɔ ka na Faransi ko kuma na n'a a da mɔgɔw la mɔgɔ min i coloniser ne ko Union européenne hali kɔsa in na an y'a débat kɛ yan nɔ élection référendaire ɲɛkɔrɔla la an b'a wari ɲini Union européenne fɛ cogo min na a bɛ se ka élection référendaire an dɛmɛ a organisation na. mais a fɔra ko Mali la bɛɛ bɔ dɛ. non mina le ne mina le ko kuma yɛrɛ tɛ o n'i taara page officielle kan an ka jamana ministère i y'a faamu an b'a fɔ dɛ an y'a ta u ka page de kan maintenant ne y'a défend plateau la a sigiyɔrɔ filɛ ne de tun sigilen bɛ yen a don k'a to Fofana an ka foli bɛ a y'a kuma fɔ n ko ne de y'a fɔ n k'a bɔra jamana kɛsu n k'a ka ministre côté k'a bɛɛ bɔra an ka jamana kɛsu de kɔnɔ n'o ye administration territoriale mais n'i taara primature cité kan ko ninnu ma tunu kumaw de kɛra kumaw de kana fɔ ɲɔgɔn kɔ i y'a faamu bon donc est-ce que Faransi y'a bila ko maliyɛn kelen ka mɔgɔ bayiri ka nafolo don n'o ye corruption ye o ye Faransi nɔ yan donc o ye an n'an conscience de nɔ ye jamana in kɔnɔ n'i bilala poste min na f'i k'a dɔn k'a fɔ saya bɛ yen balo bɛ yen dɛsɛ bɛ yen i ka jamanadenw ka intérêt ta ka d'u ma ne ko Faransi de y'a fɔ ko pardon u bɛ kuma dɔ fɔ ko an ka jamana kɛsu ko de bɛ ka an ka fonctionnaire ta bi donc saraw tɛ ka dɛsɛ an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ ne ko n'i ye Mali fonctionnaire ta k'a lajɛ a t'ale 1 million bɔ ne mun sigilen filɛ ne ye kɛnyɛrɛye ye nin ye kɛnyɛrɛye ye presque Mali bɛ ka munumunu ni an ka impôt wariw de ye Mali bɛ ka munumunu ni an ka baarakɛ wariw de ye maintenant fonctionnaire tɛ 1 million bɔ ni jamana dɛsɛra ka o sara o jamana kana ka bɔ carte kan donc o kana kɛ référence ye ko disi bɛ gosi n'o ye ko ye souveraineté retrouvée donc an ka bɔ o fana kɔnɔ hali bi an ka ɲɛsin baara ma da mara la ko an bɛ plateau min kan ko langue de bois donc sasi dɔ dira an ma bon Muller ka kumakan in ka gɛlɛn n'o ye tubabukan ye mais an bɛ tabali in kan nin a bɛɛ ka fɔ k'a baara ci k'a ban donc langue de bois ne b'a bila o cadre kɔnɔ tagasegin bɛ ka kɛ leader ko kuma kan leadership kelen ta a bɛ ta donc leader a ye mun fɔ a sansi tɛ tubabukan na a bɛ nin na k'an ka taa la bamanankan na n'i y'a ta bamanankan na leader tɛ dɔwɛrɛ ye o ɲɛmɔgɔ min kɛla ka baara kɛla ka jamanadenw hakilina ye donc n'i y'o ta k'o lajɛ k'a bila fan dɔ in fɛ o bɛ démocratie de kofɔ donc n'o ye démocratie kofɔ kurukanfuga kuma min tun bɛ anw fɛ yan nɔ pour que an ka baara ta kurukanfuga na assise la anw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ n'an ka constitution kura min bɛ kɛ vraiment kurukanfuga charte minnu bɛ an ka baara kɛ n'o ye ka bɔ kuma kɔnɔ mun de kuma min fɔ tiɲɛ de don 4e république ko kuma bɛ ka fɔ a promulguera ko an donna a kɔnɔ an ma don a kɔnɔ hali sini baara bɛ ka kɛ ni 92 constitution sariyaw de ye maintenant charte de bɛ ka baara kɛ 92 constitution kelen de bɛ ka baara kɛ wa a fɔlɔ don a kɔnɔ fɛnɛ constitution kura in kɔnɔ tant que ni président a promulgué t'a bannen dɛ tant que élection présidentielle ma kɛ président kura k'a ta k'a sigi o preuve dɔ ye jumɛn ye kuma min bɛ fɔ hali an ka président fɛ n'a bɛ fɔ vu la constitution vu la charte u bɛ ka maliyɛnw nin yɔrɔ nin kɛ ka maliyɛnw berner k'u hakili tunu vu la constitution ni dɔwɛrɛ ni fɛnw mina ta o constitution ye constitution jumɛn ne ko 2023 ta ye ne don wa 92 ta ye ne don n'i taara sariya so kɔrɔ ni i taara CNT bɛ ka loi fɛn fɛn ta 92 constitution de bɛ ka baara kɛ n'i taara tribunal kɔnɔ ni jugement bɛ kɛ
baara bɛ ka kɛ jumɛn 92 constitution de bɛ ka baara kɛ donc o b'a yira k'a fɔ a ye voté min kɛ sisan a ma bila en vigueur donc u kana nana mɔgɔw la tromper donc ne bɛ kuma surunya yɔrɔ min na n bɛ mun fɔ dɔrɔn n bɛ transition fɛ tiɲɛ k'a fɔ a kana kɛ n bɛ karisa soutenir an y'a ye ATT la an y'a ye Amadou Aya Sandogo la donc nin bɛɛ problème sɔrɔ mɔgɔ ma y'o kɔ donc nin minnu fana filɛ nin an ka laɲini tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya anw minnu ye jeunes ye président y'a yira k'a fɔ ko n'ale échouera ko jeunesse échouera anw yɛrɛ bɛ ka cɛkɔrɔbaw de bousculer ka bɔ yen an ka na donc ni ala ye jeunesse sigi anw kunna o ye da yɛrɛ ko n'ale échouera ko jeunesse échouera donc an tɛ fɛ jeunesse ka échouer et maintenant président kana ka dɛmɛ cogo a bɛ dɛmɛ ten mais k'a yira k'a fɔ ko tout va bien alors que problème bɛ yen a y'a to an k'o kuma fɔ o t'an kɛ fasoden jugu ye. Bokar bisu na kuma ka di i y'a faamu bɛɛ n'i ka faamuyali don Touré sisan n b'a fɛ ka e yɛrɛ ɲininka Arema a ka jɛkulu sisan kuma caman fɔra nka fɛɛrɛ jumɛn de bɛ aw yɛrɛ bolo de. Bokar i ka kuma diyara n ye je fais de mon mieux n ka to i ka ɲininkali kɔnɔ parce que an ye ɲɔgɔn ye a ka hakili di jamana jɔko de la n b'a fɔ hali bi co-débatteur ye passion bɛ débat la a ka ɲi mais an k'an gɛlɛya maa o maa n'i bɛ bɔ yan an ka bilasira di jamana marabagaw ma u fana bɛ se k'o ta ka baara kɛ n'o ye. Cogo di hali bi accusation ko ni a ye nin fɔ n ye ɲininkali ka ca. mais accusation jɔn de accusation kɛ. bon n bɛ Fane ka kuma laban ta k'an ka bɔ mɔgɔko la an tɛ se ka bɔ mɔgɔko la parce que Fane bi ne kɛra an ka ɲɛmɔgɔ ye bi an bɛ don Fane ko la an b'i dɛmɛ a kana tiɲɛ i bolo ne y'o kuma fɔ yan Mali in kɔnɔ transition bɛ ka baara min kɛ assimisme n bɛ an ka Arema tɔndenw bɛɛ fo anw nana n'an ka mot ye assimisme parce que Assimi de nana ka n'a yira bi souveraineté retrouvée le 14 janvier malien fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ décision ta i k'a ta ni maliyɛnw ka hakilina ye i k'a ta ni maliyɛnw ka intérêt les trois principes les 3D a b'a dɔn bon donc n'ale tun b'o hakilina sɔrɔ k'o d'anw ma an tun b'a kɛ cogo di il faut k'an k'a fɔ an b'a tu sais quoi ni ko ɲuman min kɛra an k'a fɔ quoi ne tɛ don san 32 nin kɛra tan président o président tɛmɛna j'ai toujours dit bɛɛ ye baara kɛ mais u y'u se de kɛ comme on le dit un état c'est une continuité n'ala nana ka na don nin kɔnɔ bi baara bɛ ka taa cogo min na bi fanga in a bɛ jeunesse de bolo nin fɛn fɛn filɛ nin ye ne bolo nin si tɛ ennemi du peuple ye n'u bɛ ka jateminɛ k'a fɔ ko non kan dɔ bɛ yan kan A bɛ yan kan B bɛ yan non an ka bɔ o kɔnɔ Modi filɛ nin maire de don i tɛ se ka kɛ maire gansan ko mɔgɔ de voter donc a ka responsabilité fɔlɔ o y'a ka commune o donc n'a ye cɛsiri kɛ k'a ɲa a nafa bɛ don maa fɔlɔ min kan o y'ale yɛrɛ a ka sigida bɛ don o de kan ka sɔrɔ ka jamana ta ka fara a kan Fane fana filɛ nin ten a fana bɛ mouvement dɔ la an fana filɛ nin an fana bɛ mouvement dɔ la ou bien an ye maliyɛnw an ye tunkarandenw ye maliyɛn ma bɔ maliyɛn la ne bolo ne bɛ mun fɔ dɔrɔn bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ an bɛ transition min kɔnɔ bi ne b'a dɔn maliyɛn fɛn fɛn bɛ Mali fɛ o tun ka laɲini tɛ jamana o jamana bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ i tɛ fɛ i ka jamana ka to transition sur transition an ka bɔ o kɔnɔ bon mɔgɔ dɔw de tɛmɛna o m'a kɛ ka ɲa de n'u tun y'a kɛ ka ɲa an tun tɛ se nin ma n'o fana kuma fɔra a kana digi o est ce que n ye o yɔrɔ fana faamuya Arema na an ko président k'a bila a kun na a tɛna maliyɛn bɛɛ ka accord sɔrɔ hali n'i ye bere ta k'a gosi bi ka Mali yɛlɛma k'a kɛ Faransi ou ka Mali yɛlɛma k'a bila Côte d'Ivoire sanfɛ k'a bila diɲɛ jamana bɛɛ sanfɛ maliyɛn dɔw b'a fɔ k'i y'a kɛ k'a teliyara k'u t'a fɛ kuma bɛɛ ne b'o fɔ n ka débat la i bɛ maliyɛn de ta a tɛgɛ ma k'a sama k'i bɛ don n'a ye diinɛ kɔnɔ mais an fɛn fɛn filɛ nin n'an ye silamɛ n'an bɛ seli an bɛ dugawu kɛ ka dugawu kɛ Ala ye an ka hɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'an kun ɲɛsin o ma e b'a dɔn n'Ala tun ye ka hɛrɛ bɔ o tigilamɔgɔ la e ka aljinɛ la don sababu tun b'o de kɔnɔ bon maliyɛn population yɛrɛ fana bɛɛ bɛ ten je vois le sens du débat mais an tɛ ka taa essentiel in na c'est-à-dire
c'est-à-dire albianga sama imbo mais sama transit ne ba ka sama de dora ni nunga kumata ntina segi o répétition ko la mais mes propositions de qui les transition vers homme là o des solutions mo des sigilen ka so dugu kala na be kana me barakera voilà si ambo do nyina mais to ka fo be barako alibi anye kuma munya anye fenchama munya en sonnant yɛrɛ bi quand an ye maliyɛn k'an bɛ mali fɛ k'an b'an yɛrɛ dɛmɛ an tɛ k'Asimi dɛmɛ dɛ o ye nkalon kuma ye dɛ bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ de dɛmɛ parce que n bɛna n b'a f'i ye n'i ye dutigi ye ni suman tɛ sigi i ka du kɔnɔ a bɛ gɛlɛya i ma koyi donc Asimi tɛna i ka nasɔngɔ bɔ donc e ka responsabilité o de jamana fana n'i bɛ ka jamana fana mara o fana responsabilité b'i bolo i kan ka mun kɛ i k'o kɛ k'o bɛ da ka fara ɲɔgɔn kan donc ne bolo fɔlɔ o fɔlɔ mun filɛ nin n'an sɔnna yɛrɛ an bɛɛ k'an sɔn mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fan o fan i bɛ situation o situation na i ka baara kɛ en toute sincérité fo ka baara ɲɛ kana mɔgɔ wɛrɛ lajɛ k'a fɔ ko Bokele bɛ tan ou bien Kulubali bɛ tan ou bien o bɛ ka fɛn sɔrɔ ou bien o bɛ ka nin kɛ tan Mali an ka bɔ o bisikiya kɔnɔ ni ne dir'e ma e k'o kɛ e k'o kɛ dɔrɔn ka ɲɛ filanan an ka da ɲɔgɔn na mun dira Bokele ma k'a kɛ a tɛ ne ɲɛ sira la n b'a bisikiya a b'a kɛ k'a ɲɛ mais n bɛ n yɛrɛ ta jɔ donc bi bi in na fanga bɛ mɔgɔ min bolo n'u bɛ k'o baara kɛ an k'o to u ka baara kɛ o de kama ne y'a fɛ n tɛ se ka bilanko kuma f'i ye ni baara ma ban an bɛ kunu ni bi de jate minɛ baara kɛ bilanko ni o filɛ fɛngɛ mais voilà an y'a fɔ ten donc o y'o yɔrɔ ye an k'o baara kɛ filanan hali bi jamana marabagaw o k'o hakili to jamana kɔnɔdenw na Bajankara degun b'u kan Bajankara dɔrɔn tɛ Mali ye Mali ka bon Bajankara ma mais maliyɛnw de don ni degun b'u kan ni dalen don an ka autoritéw la u bɛ se ka baara mun kɛ su ni tile u bɛ su ni tile ka baara mun na an b'a f'u ye a ye urgence ni urgencew ta ni Bajankarakaw de bɛ ka tulo bi n'a bɛ se ka mɔgɔ dɔw bila ka taa ka t'u kuma bɔ a y'o kɛ u yɛrɛ fana bɔ k'o de kɛ o mais a ma se ni filɛ ni galama cira dɔw bɛ t'i jɔ réseau kan o bɛ kuma caman fɔ ne b'a fɔ vidéoman min bɛ ka baara kɛ olu fana bolo u bɛ k'u ka jamana de jɔ an b'u to u b'u ta fɔ jamana fana se ka kɛ ko mɔgɔ t'i ta fɔ n'u bɛ ka mun fɔ n'o man di ye n'i t'i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ il faut pas les écouter balimakɛ ye kuma fɔ yan jamana bɛ ka mara ni seere mun ye a fɔra dɔ min bɛ sɔrɔsiw ka information di DIRPA tɛ yan bon n'i bɛ fɛ ka sɔrɔsiw ka information don taa DIRPA ka rapport dɔrɔn ta dɔrɔn i k'o kalan ou bien olu mana communiquer mun kɛ donc o bila kun tu n'as pas besoin ka t'i sigi TikTok kan ou bien Facebook kan k'i bɛ taa dɔ ka kuma la kali ou bien u bɛ ka mɔgɔ ja fɛn non o fana hakili la ale bɛ ka jamana de dɛmɛ o donc i tɛ se k'o bali o est ce que n ye n faamuya Bɔkari n b'o yɔrɔ fana fɔ a ye a k'o to yen mais an ka baara kɛ ale mun yɛrɛ mun filɛ nin dɛ a ka baara kɛ ne mun yɛrɛ fana mun filɛ nin n ka continuer n ka baara kɛ n kana maa si lajɛ donc n'an y'an ta kɛ an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ lajɛ mun dir'i ma i k'o kɛ ka ɲɛ n'i y'o kɛ ka ɲɛ alhamdulillah a tɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan bon économie fana filɛ nin ye en terme économique économie tɛ se ka rebondir rapidement économie fɛrɛba dɔ ye stabilité sécuritaire ye ni sécurité tɛ yen an bɛ ka ni débat mun kɛ an tɛ se k'a kɛ an ka fɔ alhamdulillah ni an y'a bi an bɛ bɔ an ka so il est bientôt minuit an sigilen bɛ yan bi c'est à dire que mɔgɔ dɔ de bɛ k'an bɛɛ lakɔlɔsi et puis an b'a dɔn en âme et en conscience an ɲuman sera an cogo min na an ɲuman bɛ segin an ka so ten sinon n'o tɛ moment bila an bɛ n'an sigi dugu tilafɛ baro la donc ni jamana mɔgɔw bɛ ka jamana marabagaw bɛ k'o baara kɛ an fana ka kan an k'u dɛmɛ an ka dɛmɛ yɛrɛ dɔrɔn hali n'i y'i sigi ka dugawu k'u ye hali n'i y'u sigi n'i ye information fana sɔrɔ i k'a di à ton niveau et k'i ta k'i ka information di dɔrɔn mun bɛ bɔ a kɔnɔ o tɛ ɲɛ sira la. d'accord Bɔkari Touré mun fɔ c'est à dire que olu ka faamuyali la voilà i y'a faamu ok donc an bɛ bɔ Touré la an bɛna karisa ye nin fɔ bɛɛ k'i hakilina fɔ quoi. voilà merci Bokele ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma an ye denmisɛnnin minnu ye hali Joe Biden t'an complexe bilen an ye génération min ye ni ala ye sini kɛnɛya di an bɛ Mali jɔ Biden ninnu ni
makɔrɔ ninnu ɲɛkisɛ kan quoi. Dieu merci. Mɔgɔ si tɛ se k'an complexer. Dieu merci. An ye maa min ye an b'an ta fan dɔn an bɛ jamana fana dɔn dɛ. Depuis indépendance tɛ fo sisan. Pour que i ka kuma fɛn kan ko f'i k'a ɲini k'a dɔn an b'an ka jamana dɔn. N'an bɔra yen n bɛna fɛn damadɔ jaabi. Videoman minnu filɛ nin kɔrɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ kɔrɔ u tɛ baara la u tɛ ka Mali dɛmɛ dɛ u bɛ k'u poche de dɛmɛ an b'a dɔn Mali bɛ fonctionner cogo min ko ye an b'a dɔn videoman ko bɛ cogo min ko ye u tɛ ka Mali dɛmɛ mun na n b'a ɲɛfɔ ni e ko ni Asimi y'a ɲɛ tugu k'a ɲɛ yɛlɛ ko Kidal rebelle n'a terroriste bɛɛ bɛ bale k'i tɛ mɔgɔ jugu foyi sɔrɔ yen tuguni ni maliyɛnw y'o lamɛn Mali fanba ma kalan o de la u b'a dabɔ a kama k'a fanba bɛɛ kɛ bamanankan na ni maliyɛn min y'o mɛn san kelen san fila san saba fɛn ma bale ka bɔ yen ni e poche kɔnɔna kama tɛ e bɛ sɔn maliyɛn ka wuli tuguni k'i ɲɛsin Asimi ma ko min fɔra a ye k'a ma kɛ yan e b'a fɔ dɛ mais a kɔlɔlɔ bɛ ɲɛsin président de ma parce que olu bɛ min mɛn u bolo o de bɛna kɛ ni o ma kɛ u b'u ɲɛsin président ma donc videomaniw tɛ jamana baara la dɛ u b'u poche kɔnɔna baara de la o de ye tiɲɛ ye an b'o fɔ wa o de ye tiɲɛ ye fana gɛlɛya dɔrɔn Baɲaŋara gɛlɛya tɛ Baɲaŋara dɔrɔn dɛ gɛlɛya bɛ fan caman de Baɲaŋara ta in de sera yɔrɔ la sa mɔgɔw ja jɔra dɔɔni k'i da don a la parce que bɛɛ b'o kalama gɛlɛya tɛ Baɲaŋara dɔrɔn mais an b'an privé ko o yɔrɔ ninnu fɔ n kɔrɔkɛ fana y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ Ture ko Asimi ninnu bɛ jamana mara ni jamanadenw hakilina de kɔrɔ Assise nationale de la refondation kɛra jamanadenw y'a ɲini Asimi ninnu fɛ gouvernement ninnu n'u mɔgɔ tɔw bɛ k'u ka dɔ b'u sara la o ye jamanadenw hakilina ye o ma kɛ dɛ mara bɛ kɛ ni jamanadenw hakilina de jamanadenw ko gouvernement ko k'a dan hakɛ dɔ la Assise nationale de la refondation na o ma kɛ dɛ jamanadenw ye fɛn caman de ɲini Assise nationale de la refondation na recommandation ni ma fili ma ɲina 527 recommandations 517 n y'o de fɔ n ko ni ma fili ma ɲina i sigilen n'o kan kɔnɔ i niyɔrɔ bɛ 517 recommandations est-ce que i ye n faamu donc o 517 in bɛɛ la u ye fɛn min t'a kɔnɔ dɔrɔn ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka transition prolonger a banna o donc k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ ka min fɔ ko jamana bɛ ka mara ten n bɔra ka fɛn damadɔ fɔ sisan maliyɛnw y'o bɛɛ fɔ parce que ko maliyɛnw hakilina de fɔra Assise la o si ma kɛ donc maliyɛnw hakilina ko in an k'a jateminɛ parce que fɛn min bɛ kɛ Siɲɔ kɔnɔ na an fana ka faamu sera o faamuyali ma ten k'a sɔrɔ an ma se ni n bɔra yen kɔrɔ ko tɔn ka ca Haut Conseil islamique kɔnɔ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur kɔnɔ a créera 91 conférence d'entente la a créera 93 13 ok au point de dissension exactement parti ka ca kɔnɔ yɔrɔ o de la ni min ye fanga sɔrɔ k'u b'o de dɛmɛ bon 24 juillet 2018 malgré que tɔn ka ca aw ka tɔn kɔnɔ ni bɛɛ bɛ fanga ɲini aw ka président ko RFI kan ko bɛɛ ka voter IBK ye bien sûr 24 juillet 2018 bien sûr et puis il s'assume alors tɔn ka caya aw ka tɔn kɔnɔ o kɔrɔ ye mun ye sisan e ka kuma fɔli la n bɛ tɛmɛ yen kan an tɛ polémique i bɛ polémique kɔnɔ an bɛ n'i jaabi o an tɛ polémique ye i ka président malgré que parti caman bɛ aw ka tɔn kɔnɔ n'o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye o parti ninnu bɛɛ tora yen parti min n'o ye RPM parti ye o ka candidat o ye IBK ye a ye mɔgɔw wele le 24 juillet 2018 k'u ka voter IBK ye k'a sɔrɔ IRD ni tɔw b'a kɔnɔ parce que i yɛrɛ y'o fɔ mais aw ka tɔn ye apolitique i b'o kalama bien sûr d'accord ni n bɔra yen n bɛ tila sisan n'an bɔra yen kɔrɔ i ko Niger ko Mali ni Burkina kulu de bɛna Niger sɔngɔrɔma don o dɔrɔn de fɔra a tiɲɛ n bɛ n'o yɔrɔ de jaabi n bɛ n'o tiɲɛ de fɔ i b'a dɔn Mali ni Burkinakaw bɛ défilé la taga segin na Niger mun na parce que olu bɛ coup d'état min kɔnɔ Niger fana ye coup d'état kɛ ni CEDEAO ye coup d'état ka situation régler sinsɛn de don quoi donc an bɛ kow dɔn
aw bolo ko min don o tɛ n'an bɔra yen n bɛ question damadɔ poser n bɛ tila sisan n bɛ jaabi n'i ma jaabi fana di kɔrɔ a ma ɲi dɛ waati de b'a la n'i ma jaabi n b'a dɔn o de la n bɛ k'a teliya o politicien professionnel u bɛ taa monopoliser quoi f'a ka jaabi m'o d'i ma an ye professionnel ye ne ye ok maintenant e ka président Habib Sila halisa an bɛ yen nɔ de ma malien de l'extérieur mɔgɔ si ne mais par contre e ko k'aw ye milliard bɔ kɔfɛ k'aw wari ka ca ni an minnu ye min bɔ Mali kɔnɔ a ye maliyɛnw tila ten de extérieur ni intérieur o de la CSDM créera Haidara ka tɔn parce que a ye maliyɛnw extérieur aw ye min bɔ an ma min bɔ donc a ye maliyɛnw bɔ ɲɔgɔn na donc o ka kuma de maintenant n bɛ tila yɔrɔ min an ye fɛn o fɛn ɲini a ka nɔgɔn kan kuraw bɛ ka jɔ bɛna jɔ o an ko olu de to yen a b'a la faransi taara an k'o to yen a b'a la minisma taara an k'o to yen janfa ko ni gɛlɛya ko ninnu olu bɛ yɔrɔ min sisan an ko angɛrɛ tɛ yen faransi tɛ na angɛrɛ d'a ma an ko kuran tɛ yen faransi tɛ na kuran d'a ma an ko k'an tɛ ka dumuni sɔrɔ CEDEAO ni minisma tɛ na dumuni d'an ma a ko Côte d'Ivoire banna an ka groupe électrogène ou bien an ka appareil dɔw ka don Ivoire banna tiɲɛ don mais appareil donna ka ban courant ko ma ɲɛnabɔ milliard caman wari caman taara ko ni o donna appareil la ko ye courant ko bannen mais n ka kuma ɲɔngiri yɔrɔ min kɔrɔ ni M5 RFP la comme e y'a fɔ cogo min ko Habib Sila wari ba di fo n kɔrɔkɛ Ture y'a la kodɔn pour que ka M5 dɛmɛ o wagati kelen a tun bɛ k'a fɔ k'a tɛ coup d'état fɛ o ma ɲi dɛ soit i bɛ ko kɛ direct o wagati kelen a bɛ k'a fɔ k'a tɛ fɛ coup d'état ka kɛ IBK la wagati min a bɛ ka wari di M5 RFP ma olu k'a yuguba IBK ka bin tuguni sira kelen de ka ɲi ɲɛmɔgɔ n'aw bɛ fɛ aw ka kɛ an ka sɔn aw ka référence ma an ka tugu aw kɔ n'aw ye min fɔ an ka da la hali jamana ko la an fana b'aw ka kɔrɔlenw lajɛ koyi n'an ye minɛyɔrɔ sɔrɔ yen an bɛ sɔrɔ ka dɔ minɛ aw ka fɔtaw la mais n'an ma minɛyɔrɔ sɔrɔ yen aw b'a fɔ dɔ ye ko dɔ ka fanga kana bin yan fɛ aw b'a di yan fɛ ko a ye fanga la bi aw bɛ fɛ an ka tugu aw kɔ cogo min jamana in ka d'an bɛɛ ye Ala b'a dɔn parce que bi n'an bɛ kuma jamana ko la an b'a fɔ Ala ko de la an b'a fɔ Ala ko la mun de la parce que ni kuma ye san sɔrɔ jamana min kɔnɔ ni faamuyali ye i bɛ Ala de deli i faamuyali ko ɲuman na ani Ala ka a kɛ sababu ye mɔgɔw k'i faamu. D'accord, merci. Voilà, n bɛ de fɔ Boubacar donc vraiment Kulibali an bɛ se ka bɔ nin ko nin kɔnɔ cogo min na a y'o fɛ. An bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔ a sira dara an bɛ k'o sira de suivre quoi mais rapidement i jɔ n ka dɔgɔ ka kuma damadɔ redresser quoi parce que confusion l'ennemi de l'être humain. Tout est vrai. Ni dɔnniya t'i bolo i bɛ se k'i hakilina de fɔ ko k'a ka sɔrɔ i tɛ fɛn min dɔn i ko ko président Habib Sila ye i bɛ ka supporter 2018 on s'assume anw bɛ programme 24 juillet ka kuma sigi vas-y a tɔgɔ ye di on s'assume anw bɛ voter mɔgɔ ye président Habib Sila y'a hakilina de fɔ et puis o ye programme de société de ye i yɛrɛ da magara la Haut Conseil créera conférence souveraine de fait en 91 conférence d'entente de fait en 91 ka signé ka kɛ fɛn ye association fédérative ye association malienne fɛn fɛn bɛ kɔfɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Haut Conseil ka kɛ interface entre les Maliens de l'extérieur comment dire le gouvernement Alpha ye terrain di Haut Conseil ma ɲɛmakɔrɔ si tɛ UNICEF la ma jɔ ATT nana o ye statut d'utilité publique di an ma ka subvention di an ma ka tila donc a tɔgɔ ye di o ka dɛmɛ kɛra o ye i bɛ ka nalen anw bɛ location de la yɔrɔw la président Habib Sila y'a fɔ i bɛ ka yan na vraiment jabala t'an anw bolo n'a fɔra Haut Conseil ni institution ba in comme chambre de commerce bɛ cogo min APK bɛ cogo min k'anw bɛ location de la a ko Habib je te promets a ka yɔrɔ in b'a jɔ aw ye a première brique datɔ a ye Habib wele ka bɔ Gabon
a nana première pierre da a bannen a y'a tile 1 milliard et quelque a y'a inauguration kɛ k'a tile ta ka di a ma o bɔlen kɔfɛ a tilala ka Habib Sila ko a ma ni maliyɛn de l'extérieur bɛ yɔrɔ min an bɛ taa réunion kɛ yɔrɔw de la ka taa yɔrɔw d'u ye an dun bɛ wali jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana sujet sensitif débattu à Kononana. Moi, ce que je vois, je pense qu'on dirait que l'émission Betala Tourna. Non, j'aimerais que réellement, moi, l'essentiel là. C'est-à-dire essentiel le rombio, malatigete. Mais rentrer dans les détails, c'est pas un débat purement sur Habib Sila. Non. Mais voilà, on présente des excuses au président Habib Sila parce que comment de Borano, comment de si c'est un malien best quand on a du monde là. Mais ce Koulibaly, réellement, comme il est le Borano. Lui, il a essayé de te répondre. Mais avec le respect, mais c'est l'historique. Il y a du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Maintenant, 600, belle club, il a 600. Réellement, voilà. RF, une solution en tant que le chargé de communication et puis elle fait voilà, c'est-à-dire que les femmes militaires qui ont beau sujet qu'on amène en Ijabi. OK, voilà. C'est-à-dire et puis maintenant Ibeka est promessita Malion be yoro na tara abe so joga duma. Atara Côte d'Ivoire a 40 millions d'yens, atara Mauritanie à 40 millions d'yens, atara Sénégal à 40 millions d'yens, atara Togo à 40. Donc on vote à Bibia en fonction kadani yoro inde ka on peut voter en fonction des projets de société. A ko tété na ko t-shirt nous on t'a tout tableau quoi. Mais nanga c'est uniquement quand Ijabi yoro voilà. Solution donnée nous c'est la tracer les nous. Ah bon. Les trois principes là et qu'a foko a toi dit souveraineté ko a bas de taraka dao. Les trois principes constitution croit article 34 ba a stipulé en la souveraineté nationale ani en choix stratégique ani l'intérêt supérieur des Maliens motena jamana e marabli ni jamana dionga na fateo choix stratégique mi fleni ni ngoko ani organisation do ñini na mi dama ga to la be fe ka fo Wagner ko ñugun to fen angana narrative ko to abu ka kuma kan société privée militaire be avec France bolo les gens étrangères mercenaires ou de l'eau avec ni to jamana be bolo be utiliser ka keleke mais nous on est libre amana mu utiliser no ba nga baraka lamta melekel ma utiliser ta nga baraka nyo amba o saraka ya kwa nga baraka nyo mais ce qui est sûr nous kon tuma bolo en 10 années on se ka fait yena majo jamana be bola tala siraminka anga salu ben de kan adama de ka ki yere djie jamana cité développé le développement est endocentré avec damne colonel de la kayele atimunu posera o atu de be ka yira ka fo ambe ka tableau min kan anga yire ma horo tableau do bukele industrie be ka jo anga kori be na fait amba filage ka en fait comment taxi wula ayra wi UMPP ta kuma be sena industrie dama chama de seglen lo quoi pour que ka ande me ka mboni buna ko yika bokele atogo e di kanyam bulo bo partenaire ro bulo ko kata do partenaire wara bulo don wara débat kono ou bien l'ambora plateau kan sa men en dogol akil la jigi de 1960 à 1968 le Mali était le pays le plus industriel de l'Afrique de l'Ouest francophone. Richouni usine fait ban fait Richouni chinois de adjo onien saromni sor mi fleni Richou da adjo kadi malima ena Richou da adjo kadi malima c'est-à-dire on be yoro mi kono bi bolo jain ka foka me deme nyine mo go fe anga deme damina on yere la wallahi nan kera yere to wona visa nyine kana fe ala nga na maganga dugu jugoro fe ona ala nga skada am bi se ka seneke kan yere balo dien dugu fla de be nous bi se go yere balo san ke mo mabulo mo shila ça c'est la Russie et puis les États-Unis na nya yere chesira an yere ma on tara bolo ka we anga fe be privatiser to mi Russie la fin ko mete Poutine n'allait pas nationaliser quoi économie ou le coup jokanga jamana ambe kele de kono fango don anga salu be romina anga wuli kani jamana et retourter quoi atiska échoué nous essayons maintenant ngo ko horoma don anga salu bode jamana kanu voilà Ismaël Fane donc si ça m'a avec Eninga balam sika solution sika bon surtout solution
ko kuma mana fɔ anw ye wa anw nisɔndiya parce que mouvement yɛrɛ tɔgɔ jamana kanu o b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana kanu de bɛ yen donc ni jamana kanu bɛ yen donc fɛn dɔw bɛ yen o bɛ ɲɛfɔ jamana kanu bɛ mun ko fɔ Bokele fɛn fila fɔra n fa Kulubali fɛ a ka kan n ka rebondir a la parce que a bɛ ka question kɔnɔ parce que solution jumɛn k'an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ n y'o de fɔ cɛ n ka fɔ autorité ye et que a ka yira autorité la minnu b'an kunna an ka ɲɛmaaw ni de ye sira ye wa n'an ma taa ni fɛ fɛnɛ jamanadenw b'a degun sɔrɔ o dɔ fɔlɔ ye jumɛn kuma min bɛ k'a fɔ n'i y'a kuma tigɛ c'est important an ka yɔrɔnin développer parce que munna o conseil ɲɛmɔgɔ ni o ye tunkarankew ka ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Habib Sila ye kuma fɔra la k'a ye M5 dɛmɛ ne ye M5 kɛlɛ kɛ o ne ka mobili vitre cira M5 na entre guillemets pardon parce que moi je parce que voilà non parce que au mouvement de bɛ bi transition kɔnɔ o association de bɛ transition kɔnɔ ka transition soutenir tout va bien an ka Hachim taara ye Hachim baara min bɛ ka kɛ a ka ɲi maintenant n'an ma farati o mɔgɔ dɔw de fɛnɛ tuguni bɛ tila ka baara kɛ ji jugo la o Hachim fanga kelen bɛ tila ka bin o la n ko n tɛ pan kuma in kunna parce que M5 kɛlɛ a fɔra ko Habib Sila ye wari don M5 na alors M5 dun bɛ ka i bɛ ka kɛlɛ de i bɛ k'a bɛ ka jamana gérer cogo min na a man ɲi a ka taa ka bɔ yen o kɛlɛ tilala tuguni ka i bɛ k'a soutenir ka tila ka anw M5 na gosi o a bɛ wari tɛ min na a bɛ yen. bon moi je vais pas attaquer voilà organisation dɔ fana kɛra na parce que ne ma tɔgɔ fɔ ka tɔgɔ fɔ kɛ c'est important n'an yɛrɛ b'o la n'an yɛrɛ b'o la a ma ɲi dɛ il faut n'an yɛrɛ b'o la Wagner ko kuma fɔra ne ma Wagner ko kuma fɔ donc n bisigira ko n bɛ fɛ ka Wagner ko kuma fɔ ne m'o fɔ parce que munna non munna c'est important n y'o yɔrɔ fɔ parce que sanction taara Wagner ko kuma kan ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne ka kumakan yɛrɛ de ye n bɛ se k'o fɔ avec preuve ne ka kumakan yɛrɛ de Wagner ko kuma yɛrɛ bɔ Mali kɔnɔna la ka na n'a ye partenaires nana an dɛmɛ k'a da mun kan n ye émission dɔ de kɛ ka taa Bajugu kelen maison de la presse ɲɛmɔgɔ ka ci bila k'a fɔ il est a ka kan ministre an ka communication ministre à son temps Touré a ka kuma journalistes fɛ fɛn fɛn bɛ Wagner ko kuma fɛ sanction ma ta kama donc an tɛ Wagner dɔn hali ni extraterrestre de bɛ se ka bɔ ka na an dɛmɛ u ka na an dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka fɛn sɔrɔ donc ni ɲɔgɔn fara tabali kan a ka kan k'an yɛrɛ bɔ nin na parce que sanction b'a la maintenant an bɛ se ka bɔ cogo di an bɛ se ka bɔ ni hɔrɔnya o ni dignité c'est à dire que an k'an ka laadala ko dɔn an k'an yɛrɛ dɔn ni tɛ kuma de don parce que munna an k'an yɛrɛ dɔn cogo di ni corruption o lutte bɛ ka kɛ o ka kɛlɛ fo ka se a dan na donc n'o o kɛra an ka économie k'an yɛrɛ ta ye n'a kɛ économie kɛra i yɛrɛ ta ye an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ Bokele engrais ko kuma min bɛ ka fɔ halisa an ka bɔ nin situation kɔnɔ engrais n ye problème sɔrɔ maa dɔw kun bilala ka essayer ka gafe d'u ma u ka donna engrais jamana kɔnɔ o engrais o ma ye marché taara ka di mɔgɔ dɔw ma président yɛrɛ bɔra télé la k'a fɔ ko marché dira maa dɔw ma fɛn dɔw la vraiment ɲɛma sɔrɔ a la donc wulikajɔ kana k'a kɛ olu tigilamɔgɔ nɔfɛ chef suprême e de bɛ k'o ɲɛma ni ɲɛna ni jamana ye wari taara ka di maa dɔ ma marché ka don n'a ye ka jamanadenw lafiya n'o ma kɛ a ma se o ka fɔ da la o tigilamɔgɔ bɛ sanctionné de donc o tɛ kuma t'o ɲɛnabɔ maintenant an bɛ bɔ nin solution kɔnɔ fɛn kelen min na mɔgɔ mana bila position min na i ka kɛ ladiri tiɲɛ k'a fɔ an ka bɔ propagande in kɔnɔ et maintenant c'est-à-dire an bɛ niveau min na an k'an ka sariya bato kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya aw da tɛ ka maga fɛn dɔ la nin bɛ ka ne dabala ban kosɛbɛ parce que munna ministre Abdoulaye porte-parole Abdoulaye Maïga concernant a ye politicien wele an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ transition in kɔnɔna la mun y'a se an ma an bilala embargo ni fɛnw na mun y'a se an ma chronogramme élection ko an mana ka bɔ tabala kan ka fara ma kuma n bɛ Touré ka kuma dɔ redressé a ko ko parti politique ye 278 278 an bɛ don min na ko bi Mali parti politique ye 291 291 parti politique o 291 parti politique ANR mun fɔ assise la a fɔra ko parti ka ca Mali kɔnɔ ko k'a diminuer an yɛrɛ ye proposition dɔw kɛ a ka se ka kɛ groupement ye 3 fo 4 ɲɔgɔn c'est la raison pour laquelle n bɛ segin tugun n bɛ n ka président fo El Hadji Mohamed Sako a ye mun fɔ a ko kuma o kuma kana ka kɛ ka jamanadenw ɲɛ yɛlɛ ka jamanadenw bɔ dibi la débat o débat n'a bɛ kɛ an ka taa débat kɛ bamanankan na cogo min na jamanadenw bɛ se ka bɔ kow kalama
et maintenant to ka débat nga ro ja ka bola parce que demana don ta bo la ka plateau en kadiye ko sebe donc bi man be kana ka foya ni ni ta ka jate mena élection ko ta ka jate mena chronogramme ami degun kono amna do te ko wara kono tuguni ka damu kan an de fo nga avant dernier débat la ya amarko an tala bi an tena fo ko ay kalo ulo vlam ke ka teme kamina do la tuguni an to souhaiter an se ka bo kono tugum la o solution te doraye kuma kamu fora an partenaire ye an barake et que délai ka respecter élection présidentielle ka an bo transition kono la OK voilà Bakar vraiment am bo fora ma do tour table wakati sera donc non 2 minutes et Bakar comment Touré arima tola donc bɛɛ de kulo b'an na bɛɛ ɲɛ b'an na folikan b'i bolo ka bɛɛ fo dama ko n bɛ foli la kura ye toujours arima tɔnden bɛɛ a association ani a collaborateur n'a partenaire fɛn fɛn bɛ parti fɛn fɛn nana i yɛrɛ sɔrɔ arima plateforme kɔnɔ u bɛ baara min na n'u bɛ o baara ye ka nos autorités de la transition supporter jour et nuit n b'o kuma fana fɔ an bɛ k'u dɛmɛ n'an yɛrɛ de ka moyen fana ye donc, on va continuer, on va faire au camp. Nous, les autorités supporter, on ne change pas une équipe qui gagne. Au Coro, Mali devait supporter. Même le camp, on a dit Malien Bema. Moi, je Mali, on a dit Mali Koka. Aya, on félicité. Merci. Dioro Bebela, Nafa Bebela. Souvent, Frugu, c'est qu'à don, en ignorant, qu'à don, à clina au camp. Mais au Coro, ou bien au Tiseka Machibo Malidéala. Mali kanu abambe de suguna. Mali kake Mali baye a here abisambela dilema. Donc maoma ibe fanfa il se ka deme o deme lase aklina ni be écrit de ke il se ka fin fait ke ake ka nyeshi jamana ma ni se fana e ka wuli ka joko flasé du dongo dogo ka dogo ke jamana e ake d'accord jamana wore tambolo Mali de bambolo vraiment mais beaucoup là mon frère Mumbeya ani korogere Koulibaly mbafu ani me Traoré fo me refo alibi façon de kanu kama aban wole kana nga aklina di débat fin fora bi mo shi kana na fonteni ta ka nyeshi mashima nous be malion ni be Mali fait wole la on aura kuno aklina di alibi ou ka continuer à barala. OK merci monsieur Koulibaly Malabam Bembolo, Benga Folisinga président Silva. La force de l'éléphant assure sa tranquillité. C'est dans la tranquillité qu'il a investi son argent, son carnet d'adresse, son savoir-faire pour aider ce pays-là. On te drôme que l'un sera en retour au Kola, Bebo en Koundé Kata. On a folie bien co-débatteur, c'est pas personnel, débat d'eau. L'œuvre ne peut pas être plus grand que l'ouvrier et à Klimani Samakasi Romi ODI Dayan quoi. Donc je crois que avec respect et dignité, je présente mes excuses mais on a brigade Nkelen de Bembolo Kada et Djamana Ndjoliko là, pas plus, pas moins. Je suis apolitique et notre association est apolitique. Merci. Chacun est libre d'exercer son opinion. Et puis, merci beaucoup. Monsieur Modi. K'i fo k'an co-débatteur fo ne ka biriki kɔnɔntɔnna dara n bɛ ka taa n'a de da sisan o tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ kɔrɔ ye baro dun a ye hakilina minnu fɔ bɛɛ ni hakilina don bɛɛ b'a défend i m'a ye a bɛ to ka ne tacler ko t-shirt fɛn min alors que yan de y'o kɛlɛ kɛ pour que t-shirt ka bɔ élection donc c'est très normal bɛɛ ka nin attaque ninnu kɛ an k'a positiver ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka nin plateau a suilen don o de la n'an nana an bɛ effort kɛ ka kuma maliyɛnw fɛ u k'an faamu kuma dɔn ni kuma janya tɛ dɛ mais an kan ka kuma dɔw de fɛ u k'an faamu donc an bɛ baara kɛ o cadre kɔnɔ ka mouvement des jeunes patriotes du Mali an faso alhamdulillah an ka tɔn bɛ ka bonya kosɛbɛ sisan mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'u bɛɛ fo k'a fɔ halisa u ka to mobiliser le an ka baara kɛ jamana ye fi sabilila mais n ka kuma sɔngisɔri yɔrɔ min solution awɔ PM ye solution bɛɛ fɔ ka bɔ a ka discours dɔ senfɛ président ye u ka élection kɛ dɔrɔn u ka taa ça c'est la solution o tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ n kɔrɔ ye dɔ ye terrain d'aw ma o ye
Alpha ye dɔ tilala ka papier d'aw ma ATT n'aw tɛ se k'a jɔ o ma ye wari min ci ka bɔ kɔfɛ ko fɔ bɛ guerre la bɔra an b'a la fo hali bi ala bɛ fo a bɛ barika da vraiment Bokele cɛ i fo ka Traoré fo wulikajɔw la an bɛ mun fɔ hali bi n ye solution de fɔ n ka kuma laban na solution tɛ dɔwɛrɛ ye l'aide kan mun taara an ka bɔ transition kɔnɔ coûte que coûte n'an b'a bisigi n'a y'a sɔrɔ ni président bɛ fɛ ka fini bila k'i présenter o ka fɔ joona joona an ka tɛmɛ ni baara ye an ka bɔ transition kɔnɔ transition tɛ jamana si la avancé an bɛ ka taa gɛlɛya ni gɛlɛya de kɔnɔ tant que élection ko n'a ma kɛ maliyɛnw ka priorité parce que an bɛ mɔgɔ dɔw kan mɛn n'an mago tɛ élection na fɔlɔ jamana ka basigi jamana ka basigi maa minnu kɛra ka jamana kɛlɛ kɛ ni jamana bolo yɛrɛ bolo n'an bɛ k'olu défend o tuma ni fanga nɛgɛ b'u la ka to fanga la u ka fini bila u k'u présenter baara ka kɛ an ka taa élection na an ka bɔ nin kɔnɔ ka kuma bila pewu gɛlɛya min bɛ yen kosɛbɛ maliyɛn denw ma a fɔlɔ o ye carte nina ko ni carte d'identité ko ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ voter tɛ taa carte biométrique kɔ o carte biométrique ko kuma problème bɛ yen a ko fɛn de don i b'a kalama Bokele a appareil jɔlen don depuis fin mars début avril kuma tɛ ka k'a kan donc a bɛ diya n ye n'i sera ka débat dɔ k'a kan a bɛ fisaya kosɛbɛ donc ala ka jamana ala ka suma merci kɔrɔfɔ tɛ vraiment Abdul merci beaucoup Kulubali merci Modi merci Ismaïla merci pour ka laban b'i bolo wala an b'a kuma kuncɛ Boubacar Traoré un frère wagati kɔni sɛbɛkɔrɔ janyana an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati maa mago sɔgɔlen b'an na ka se fo nin wagati ma an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma kari nata tugun an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Boubacar n'o tɛmɛna ka bɔ yen an y'o de fɔ Sherifula TV ye vraiment an bɛ o fo k'o waleɲuman dɔn an bɛ taa Bangɔni kɔnɔ yen n bɛ Ousmane Sogore monsieur le directeur an b'a fo k'ale tɛ mun b'ale kɛrɛfɛ ka dɛmɛ kɛ ka baara nɔgɔya a bolo n'o ye la direction commerciale Soumaïla ani Amadou Samake an b'a fo donc les services o b'a fɔ cogo di contentieux donc mun ye commercial an b'olu fana fo Tilima ani Sidibe n'o bɔra dɔrɔn caissier Jara ani Sangare an b'a ɲinɛ aw kɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ den don voilà n'a tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an bɛna Moriba Bouya Kulubali responsable technique an b'a fo Mohamed Keita Mo le russe Mohamed Keita an ye de fɔ cɛ kelen taara ka kalan kɛ Russie jamana na ka na n'a ka dɔnniya ye ka na bɛn ni Sherifula ye vraiment merci beaucoup Mohamed Keita i Keita donc Mohamed Keita kɛrɛfɛ GMT Moussa Traoré an b'a fo n'o tɛmɛna Adama S Kulubali k'ale fana fo ani Abu Jabati Obu officiel n'an bɔra to an bɛ sɔrɔ ka taa régie kɔnɔ mun ye Aboubacar Traoré NB an b'a fo Koche Jara k'ale fo Diri Bokoum k'ale fana fo ani Siaka Kulubali donc an b'o to i bolo min ye chauffeur an b'olu fo Lamine Traoré Seydou Diallo Youssouf Diallo vraiment an b'o fo an y'a fɔ olu de bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ donc k'u fo k'u waleɲuman dɔn gardien fana cɛkura ka fara min ye Musa Jara fana kan an b'o fana fo k'u waleɲuman dɔn ani garde national maaw olu fana bɛ yan k'a garder an b'o foli bila o fana ma. Asa Sɛnbara ka fo mun ye Aminata Sɛnbara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ k'ale fo Nasifi Kuyate ka fo Madame Touré Jarama Konate ka fo Mayembo Reda mun ye Pabina Sumude k'ale fana fo Go Aïdara Bouaké ka fo n'o tɛmɛna ka bɔ dɔrɔn an bɛna ka na jɔnni fo mun ye Drama Traoré ka fo Traoré Mahamadou Mori an ma ɲinɛ e kɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ Abdou Karim Bagayoko Baga police Zegwa an b'a ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ Lasine Folona k'ale fana fo ani Alimam Traoré ka fo Baba Thiam donc ala ka ɲinɛ cɛkɔrɔba la Bamo Thiam o denkɛ an b'a fo Baba Thiam n'ale bɔra n'a furumuso ka kuma kun cɛ ni jɔn ye mun ye Ousmane Chérif Madane Aïdara kosɛbɛ belebele ala ka denbaya karamɔgɔkɛ an bɛ i fo kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ su ni tile Aïdara ala k'i mangɔrɔ i ka denbaya vraiment ala ka tɔgɔ di i ma an sardi mɔgɔw su ni tile an b'a fo Sherifula TV sanfɛ Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan n'ala ma an ka jɔn yɛrɛ na dimanche wɛrɛ débat politique ba dɔ bɛna kɛ an bɛna bɔ maliyɛnw fana hakili ma donc vraiment a k'an bɛn dimanche prochain merci beaucoup. Merci.